Sherifula filɛbagaw an bɛ a fo ka walimadɔn an y'o de fɔ kari o kari sɔnfanato mana dun an bɛ fasodenw wele ni kɛnɛmibɛn nin kan bisu na maaba naani de b'an bolo maa fɔlɔ o jɔn ye o tɛ maa dogolen Ibrahima Kebe association faso kanu Kebe i ni su folikan jumɛn b'i bolo k'a lase Sherifula filɛbagaw ma. K'i fo k'i waleɲuman dɔn ka Sherifula ɲɛmɔgɔyaso fo a n'a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen minnu tulo b'an na fana jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ka foli da bɛɛ lajɛlen ma ani ni baro kɛ ɲɔgɔn su in na ka kɛrɛnkɛrɛn ka d'aw fana ma. D'accord, merci beaucoup. Maa filanan o ye Mamadu Lamini Sibi donc président Front Populaire Républicain folikan jumɛn b'i bolo k'a lase Sherifula filɛbagaw ma. Foli fɔlɔ ye e ta ye Bukele ani an frère ani an filɛbaga ni an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ani den caman n'a musoman jamana kɔnɔ n'a ko kan ka tila k'a lase barokɛɲɔgɔn tɔw ma. Aw ni ce aw ka weleli la. Merci beaucoup. Badra Alou Sakɔ président des organisations de la société civile folikan jumɛn b'i bolo k'a lase Sherifula filɛbagaw ma. Badra. An bɛ Sherifula lamɛnbagaw ni a lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo ka Sherifu Usumani Madani Ayidara k'a fo ka n barokɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ani an ka tɔn société civile a mɔgɔ bɛɛ lajɛlen n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. D'accord. O de tun ye n ka foli. Ok, merci beaucoup Badra. N'o bɔra yen maa naani na o tɛ maa dogolen ye docteur Mahamadu Konate ɲininikɛla don k'an b'a ko chercheur folikan jumɛn b'i bolo k'a lase Sherifula filɛbagaw ma. I ni ce ka weleli la salamu alaikum warahmatullah ala ka kisi n'a ka nɛɛma jidi an filɛbaga bɛɛ lajɛlen kan an karamɔgɔ ɲumanw ani an ka duguden bɛɛ lajɛlen a kɛrɛnkɛrɛnnenya fana an ka jɛkulu min bɛ n'o mouvement réconcilier baara ni yiriwa minnu bɛ kan lajɛ an ka foli b'u ye an bɛ n'aw ta la fɔ an bɛna baro min kɛ a ka mɛda kulo ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ ka nafa sɔrɔ a la o de y'a sigikun ye. D'accord, merci beaucoup. Avocat Traoré Infré Zana tigi Zana ko mun dɛ. Bukele an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman y'a fɔ cogoya min na an sigira kɛnɛ kan i n'a fɔ laada la kari o kari ni wagati sera an bɛ wele bila maa dɔw ma u bɛ se ka na kuma jamana kun kan o kibaruya min b'a to maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogoya min na bamanankan na o ko dɔ jigitigɛbagatɔ o ye dɔ ka furuboloma ye donc bi an bɛna baro kɛ fɛn min kan sa o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛbɛnfura min kɛra Mali ɲɛmaayaso ani burodamɛ minnu sigilen kɔrɔ fɛ an fan fɛ olu ni ɲɔgɔn cɛla la a kuma cayalen don nin wagati laban in na ko ɲuman na a kuma cayalen don fɛn jumɛn b'a kɔnɔna na o kuma gɛlɛya wɛrɛ de bɛna wuli wa donc an da bɛna don o de la k'a walawala su in na maa bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogoya min na. Infré kuma ye tiɲɛ ye sisan an b'a daminɛ ni Ibrahima Kebe kabi waati jan bɛɛ b'a dɔn i ka association ni accord ko ni a kuma cayara i furadama i ma sɔn mais an ɲɛna ye sisan bi a kuma cayalen don Kebe baku ɲɛna e bɛ se ka mun de fɔ ni accord nin yɛrɛ kan pour que maliyɛn bɛɛ ka faamuyali sɔrɔ a la. Bakuruba la accord in tɛ dɔwɛrɛ o n'i y'a kalan k'a faamuya k'a fɔ an ka jamana n'o ye Mali ye o ni kisili o b'i nin kan i tɛ se ka dɔwɛrɛ sɔrɔ a la ni duguci sɛbɛn tɛ lebu sɛbɛnfura don lagosi sɛbɛnfura don malo sɛbɛnfura don kumasuli sɛbɛnfura don a ka ja janfa sɛbɛnfura don n'i y'a bɛndɛgɛmɔ minnu ye mugu ni kisɛ ta Mali juguya la e yɛrɛ y'a dɔn kabi 1960 ka n'a bila bi la i bɛ région bɛɛ lajɛ an ka jamana kɔnɔ i t'a sɔrɔ ko région kelen kɔnɔ kulu dɔ wulila ka hali miseli t'a ka jamana attaquer par exemple i bɛ Kayi région ta Kayi ka den minnu bɔra ka taa jamana kɔ kan minnu n'u mɔgɔ 30 bɛ soden kelen de lu ye dɔw bɛ dɔgɔkun 2 dɔgɔkun 3 kɛ complet ni kelen de b'a la nka u bɛ nafolo min sɔrɔ u b'o de bila ka na Kayi région kɔnɔna la ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka misiriw jɔ ka sirabaw cɛci ka lampadaires bila sen kan olu n'u ɲango caman hali bi na u bɛ ka don hali mairie jɔliw la k'u di mɔgɔ ma ka ekɔliso jɔlen kɔfɛ ka tila ka wari bɔ ka ekɔli karamɔgɔw sara donc u bɛ impôt min ladon u bɛ tila ka don jamana ka nafa yɛrɛ kan mais u ma deli ka gɛlɛya caman bɛ i bɛ taa Kayi zone dɔw la hali olu tɛ jamana yɛrɛ ka présence dɔn mais u ma deli ka mugu ni kisɛ ta contre le pays mais minnu ye mugu ni kisɛ ta contre le Mali mɔgɔ damadɔni dɔrɔn de don wa o mɔgɔ damadɔni fana la mɔgɔ si m'u mandaté u ka marifa ta contre la nation malienne hali u yɛrɛ bɛ siya minnu cɛla nous à chaque fois que bɛ mugu ni kisɛ ta contre le pays kɔlɔlɔ fɔlɔ bɛ bi olu siyaw yɛrɛ de cɛla bi na ekɔliso bayirika de datugulen don jɔnni denw tɛ ka taa ekɔli la o siya mɔgɔ dɔw don
mɔgɔ ba yirikaw de bɛ jamana kɔ kan n'an bɛ mun wele ko réfugiés a bɔra siya jumɛn na olu kelen de don déplacés aussi olu kelen don mais c'est quelques groupes minnu ye jamana marafa ta par procuration contre le pays et mɔgɔ si m'u mandaté légitimité t'u la donc olu mɔgɔ damadɔni dɛ accord in bɛ min fɔ dɔrɔn a bɛnnɛgɛmɔli olu de bɛ kɛ warabaden ye donc Mali mumɛ tɔw bɛɛ minnu y'u muɲu k'u sabali à chaque fois que n'u wulila nafolo mugu bɛ cɛ k'a d'u ma u bɛ tila ka place baw sɔrɔ n'o ye jɔyɔrɔbaw ye jamanadenw tɔw kɔ kan donc o jamanaden tɔw mumɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ jakumaden seginfa ye o tuma na olu yɛrɛ bɛ kɛ warabaden ye accord n'i ko i b'a bɛnnɛgɛmɔ pour que faamuyali ka se ka sɔrɔ a la o de ye nin ye donc a détail la sa o fana y'a dɔ wɛrɛw ye parce que maliyɛnw yɛrɛ bɛ bɔ ɲɔgɔn ma maliyɛnw bɛ wusaya ni ɲɔgɔn ye accord in kɔnɔna la. Ah d'accord Boubacar nin ye Kebe ka faamuyali ye an bɛna Sibi fan fɛ Front Populaire Républicain o ɲininkali kelen an b'o tugu e bɛ se ka mun de fɔ la. Bon, san 2010 ani fila marifatigi dɔw wulila ka dangari kɛ Mali ka kelenya la k'a fɔ k'olu bɛ fɛ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta jamana seleke dɔ kan n'o y'a kɔrɔnfɛ yan fan ye ko ninnu nana ten dɔw bɔra Libi ka Libi mankan mɛ n tɛna an da don fo bɛɛ la ka da kan o tɛ baro sigikun ye bi o kɔnɔna na diɲɛ mɔgɔ da donna la ka se ka u da don u ni gouvernement cɛ fo ka na se sigikafɔ ka na falen o kɔnɔna na o sigikafɔ ka taa kɛ Algérie jamana kan hakili la ko ninnu sababu bɔra nin yɔrɔ de la o sigikafɔ kun cɛra ni sɛbɛn min ye ni bolonɔbila kɛra la Mali gouvernement fɛ ani banbagaci ninnu fɛ o de ye ko accord d'Alger an b'o de kan donc o ni bi cɛ gɛlɛyaw b'a kɔnɔ ni gouvernement kumana kuma dɔw o b'a jira k'a fɔ fɛn fɛn bɛ ale fan fɛ ale ka en tout cas ale bɛ k'a seko kɛ a ko la nka n'a ma se ka min kɛ c'est que i b'a sɔrɔ o tɛ jamana ka hɛrɛ kɔnɔna na walima a dɛsɛra de en tout cas bon banbaganciw fana mana wuli ko gouvernement ni ŋani ɲuman tɛ nin ko in na an ye nin san yirika in bɛɛ kɛ o ko de la nka o ma bali wagati dɔw la ko dɔw bɛ kɛ i n'a fɔ accord ka fɔlenw a lawaleyali daminɛna a mɛnna quoi fɛn camanw kɛra la ɲinan san tɛmɛnen 2022 in yɛrɛ kɔnɔna la san 2022 ye u ye ko camanw kɛra a kɔnɔna la caman m'a fɔ i ka don détail kɔnɔ parce que bɛɛ de kulo b'i la voilà caman i n'a fɔ hali encore mois d'octobre là, le 11 octobre CSA ka 46e session sigira o y'a sigi ko 46nan accord in signalé ni bi cɛ CSA in tɛ dɔwɛrɛ u ye kulu min sigi ko ka bɛnkan in lawaleyali k'o lataama k'a jateminɛ k'a lawaleya o sigira siɲɛ 46 yɔrɔ maa tɛ se k'a fɔ ko fosi ma kɛ a kɔnɔna la octobre tɛmɛnen o kɛra o kɔfɛ tuguni niveau décisionnel yani ka kɔn o ɲɛ o kɛra mois d'août la o sigira donc an bɛ se k'a fɔ a kow bɛ sen na dɔ bɛ k'a la après blocage bɛ na dɔ bɛ k'a la blocage bɛ na donc Bukele an bɛ don min na i ko bi kuma datigɛ la ne bolo accord min bɛ se ka fɔ a kan nin yɔrɔ la o ye nin ye. non mais ale ye kuma dɔ fɔ sisan ko ale yɛrɛ fɛ accord nin duguci ko ɲuman don a man ɲi ten mais e yɛrɛ mun bɛ ale ye mun fɔ e bɛ se ka mun fɔ i n'a ka hakilina bɛɛ ye kelen o la wa. ayi ne t'a fɔ n ko duguci sɛbɛn don ayi o tɛ duguci sɛbɛn tɛ fɛnw b'a kɔnɔ bon yanni ka se o yɛrɛ ma fɔlɔ accord kɔnɔna yɛrɛ ma fɔlɔ an nana se accord ma cogo di n ko se de kɛra Mali gouvernement na an bɛ se accord signali la wagati min na se de kɛra Mali gouvernement na mɔgɔ wɛrɛw ka sɔrɔ ka na don k'a kɛ ko garantibagaw ye ka se k'a la tuguni n b'a fɛ i ka don ka kɔnɔ se kɛra la don 2012 armée tun t'anw bolo mun bɛ se ka kɛlɛninjɛ yɛrɛ yɛrɛ kɛ opération Serval ma na o kɔnɔna de la après Barkhane ka falo la MINUSMA ka na depuis o yɔrɔ la dɛgɛ sera ba la a taara nɔni baji la n'i taara i ka dɛgɛ nɔni baji la dɛgɛtigiya kuma i b'o to dɛgɛtigiw bolo minnu ta tora filen kɔnɔ
donc ko in tiɲɛna o yɔrɔ de la o mais hali bi kunbɛncogo b'a la parce que ne delila ka kuma dɔ rappeler nin yɔrɔ in na yan n ko sɛbɛn in ye min ye k'a fɔ ko k'a ta dɔrɔn k'a bila poubelle kɔnɔ o ka gɛlɛn dɛ mais i b'a jateminɛ de dɔrɔn ko karata kolon o ka fisa da la ni da lankolon ye ne b'a ye tantɔ de parce que an nana se sɛbɛn in ma wagati min na dɛsɛ de y'an s'a ma parce que armée kun kan ka kɛlɛ min kɛ kɛlɛninjɛ min kɛ o de ye u ka mission ye o wagati o y'a sɔrɔ an ka armée tɛ cogoya ba la cogoya t'a bolo o kɛlɛ ma se ka kɛ ɔ fo diɲɛ nana don a kow kɔnɔ ka a kow seereya sigikafɔ min mana o ko la o de falenna nin na. d'accord Badara bɛɛ kɔni b'a dɔn e furadama i y'a jira k'a fɔ ko accord nin o tɛ a ka a fɛlɛ ye bon k'i bɛ mun fɔ ani si bɛ mun fɔ e bɛ se ka mun de fɔ Badara. Bukile ni ce ka ɲininkali la accord d'Alger in ye accord jugumanba de ye ni an ka ɲɛmɔgɔw taara don a la k'a sɔrɔ a ma kɛ n'u yɛrɛ fɛ ko ye u taara don a la waati min na an bɛ se k'a fɔ k'an ka anw Mali tun bɛ gɛlɛya kɔnɔ i n'a fɔ finitigi yan fan fɛ bon u taara Alger ka taa nin sɛbɛn in kɛ u ni rebelles ni ɲɔgɔn cɛ minnu wulila ka marifa ta u fa jamana yɛrɛ kama ko parce que olu sigida la ko tɔɔrɔ b'olu kan ko gɛlɛya b'olu kan ko ji t'u ka yɔrɔ la ko dɔgɔtɔrɔsow tɛ yen ko hali u tɛ se ka sɛnɛ kɛ ka ɲɛ ko yɔrɔ bɛɛ ka gɛlɛn ko sira tɛ yen ka bɔ yɔrɔ tɔw la i n'a fɔ Gawo ka se u ka yɔrɔw la yɔrɔw ka gɛlɛn tiɲɛ don mais o tun ma se ka taa se fo ka taa marifa ta jamana kama marifa talen jamana kama mɔgɔ minnu fana ka sigilen bɛ n'olu bɛ fɛ jamana in ka bɔrɔtɔ olu taara far'u kan ka taa an sigi ko accord ka sɛbɛn an ni ɲɔgɔn cɛ u y'a kɛ i n'a fɔ mɔgɔ minnu ye marifa ta jamana kama k'a kɛ i n'a fɔ olu y'u dama jamana dɔ de ye c'est accord yɛrɛ gɛlɛya yɔrɔ taara k'o de ye quoi depuis au début a kɛra i n'a fɔ Burukina ninnu olu b'u dama jamana dilan Mali yɛrɛ y'a dama jamana ye parce que n'i ye accord ta k'a lajɛ fɛn min b'a kɔnɔ o ye ka fanga yɛrɛ k'a tila ka jamana fanga tila ka fankelen di u ye yɔrɔ dɔw ko Azawad k'olu ka yɔrɔ ye Azawad de ye et puis ko bɛnka ko kan o sɛbɛnnen bɛ accord de kɔnɔna la ko bɛn ka kɛ Azawad ko kuma in de kan ko olu ye région 5 u y'o de fɔ Gao Kidal Menaka Tawdeni ani Tombouctou ko olu sigida de ye ko bɛnka ka kan k'a fɔ ko o yɔrɔ tɔgɔ ko Azawad ko wa fana ko o région kelen o kelen k'u bɛ fɛ masakɛ de ka élu o région kɔnɔna la i n'a fɔ masakɛba bɛ élu cogoya min na jamana in kɔnɔna la n'o ye élection au suffrage universel direct du président de la région k'u bɛ fɛ u ka région ka kɛ ten ko yaasa olu bɛ fɛ ka yɛrɛmabila min sɔrɔ parce que olu bɛ fɛ k'u ka jamanaw dilan n'u yɛrɛ hakilinaw de ye u bɛ fɛ ka Azawad dilan n'u yɛrɛ hakilinaw de ye ani nafa minnu b'o kɔnɔna la olu ka se k'o bɔ k'o ladilan a nafa ka se olu ma parce que olu dalen tɛ Mali ta la bilen donc u ka jamana ka d'u ma u ka jamana dilan mais État k'u dɛmɛ fana pour que olu bɛ se ka kun région tɔw la cogoya min na ko région tɔw taara k'olu da ko donc ko fo fɛɛrɛ de ka kɛ min na olu bɛ se ka olu ta bɛ se ka k'u ka jamana ye cogoya min na u ka jamana dilan a ka d'u ye cogoya min na mɔgɔ si kana olu influencer donc ɲɛ bɛ gafe in na a sigilen bɛ n'o miirina de ye jamana fara o miirina de bɛ a kɔnɔna la ni a waleyara tan dɔrɔn siga foyi t'a la Mali bɛ kɛ jamana 2 wali jamana 3 ye 2 wali 3 mun na parce que an ɲɛ b'a la
banbagaciw n'o ye rebelles ye olu kelen bɛ ka nord minɛ sisan nɔ camancɛ yan fa o ye djihadistes ye ani terroristes bon n'i ye terroristes ta ani terroristes ta ani rebelles ninnu a bɛ komi Sule ni Demba fa kelen ba kelen don dɛ fa kelen ba kelen don sɔgɔma rebelles ninnu u ye rebelles ye sufɛ terroristes don tile fɛ terroristes ni terroristes ye sufɛ u bɛ t'u fara rebelles kan donc ninnu bɛɛ ye kelen ye parce que u nana ɲɔgɔn fɛ ka na Mali kɛlɛ ne hakili b'a la 2012 2013 u ye Mali kɔrɔn bɛɛ minɛ ɲɔgɔn fɛ olu de nana ɲɔgɔn fɛ an y'u natɔ de ɲɔgɔn fɛ minɛ i y'a faamuya ka na jamana kɔrɔn bɛɛ lajɛlen minɛ an ye Faransi min wele ko kana an bɔ bolo la o fana nana ka an dɛmɛ ka jamana yɔrɔ bɛɛ bolo la fo an selen Kidal ko non ko armée malienne ka da Gao ko kana taa Kidal bon o fana kɛra janfanba de ye ko n'i y'a ye sɛfan a y'i kun sɔgɔ ko gabakurun de ka janfan b'a kɔnɔna la. D'accord. Ok, d'accord. Boubacar, il est bas de la faga famille. Amina docteur Mamadou Konaté fait. Donc docteur, ni kuma saba bɛɛ la e bɛ se ka mun fɔ? Yani accord in bolo nɔgɔ bila ka la ɲɛbila sɛbɛn fɔlɔfɔlɔ min bɔra ne y'a sɛgɛsɛgɛ ka commentaire dɔ k'a la u y'a publier ka journaux la n ko a man ɲi n ko risque ba bɛ yen a ka se ka an ka jamana ka tɔ tiɲɛ an bolo a tɛ se ka kɛlɛ in ban a yɛrɛ ma na o kama ko kɛlɛ in ban a yɛrɛ b'a fɔ ka article 5 kɔnɔ k'a na ka kɛlɛ ban k'o ɲɛbila baaraw de kɛ ka o condition de créer n se ye min y'o kɛ n y'o fɔ walasa an ka jamana ɲɛmaa waati la u kan'u bolo nɔ bilala ten mais an ma lamɛn. O kɛra quelle année? 2015. D'accord. U ye accord projet fɔlɔ min bɔ n'a parafila n'u y'a publier o publier je crois kalo kelen ɲɔgɔn kɔfɛ u ye lajɛrɛba in labɛn Bamakɔ yan le 15 mai voilà k'a fɔ u bɛna bolonɔbila k'a la ka mɔgɔ hakili jigin fana le 15 mai an bɛ minnu ma n'u ye Banbagaci kɔrɔw ye budamaw la o bɛɛ tɛ Banbagaci ye minnu tun ye Banbagaciw cɛ la olu ma sɔn k'u bolonɔbila la le 15 mai bon olu fana tun fɛ ni bɛnkan sɛbɛn tɛ ɲuman ye a tɛ se ka kɛlɛ ban olu fɛ donc u ka tɔɲɔgɔn jɛkulu dɔ de bɔra o kɛrɛfɛ ka na a bolonɔbila le 15 k'a fɔ olu kɔni sɔnna a ma le monde inclusivité mɔgɔ b'u yɛrɛ sɔrɔ o de la le 20 juin de fɛɛrɛw tigɛla walasa sima mɔgɔw kana o bolonɔbila la donc k'a sɔrɔ an bolonɔbila la n ko ɲuman tɛ an ka bila mais bolonɔbilalen a la n ko an ka jamana ɲɛmaaw ye bolonɔbila la u ye malidenw bɛ engagé nin na an n'a kɛcogo ma ɲɛ maintenant an bɛ se ka mun de kɛ walasa a labaarali an bɛ sanga min a kana wolo la bon a man ɲi a kɛ tan waati tɛmɛna quoi u y'a signé ka ban u bɛ na appliquer donc an bɛ ka jɔ appliquer ni ɲɛfɛ sisan an bɛ se ka mun kɛ walasa o kana wolo kɔlɔlɔ an sɛnɛ kɔlɔlɔ min ye nin y'a san 7 ɲɔgɔn ye an ye min fɔ kunun o kelen don a ma yɛlɛma foyi don Kidali ni Mali cɛ lahalaya la yɛlɛma kelen a ma don a la o de y'a to ni an dɔgɔninw ko dugusi cɛbɛ bon n m'a fɔ dugusi bɔra kojugu a bɛ se ka kɛ duguci sɛbɛn ye mais k'a fɔ o don o tɛ san 7 lahalaya min tun bɛ Kidali ni Mali cɛ fɛn ma bɔ a la cogo di 2014 mara ka visite kɔfɛ ɲan jugu ye ninnu dɛmɛ o de y'a tiɲɛ ye koyi u y'u dɛmɛ an kan de ka Kidali minɛ Mauritanie président ɲɛma o de delila o kana kumaɲɔgɔnya kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka cesser le feu min ma hakili jigin o ka se ka négocier ka kɛlɛ ma da
kɔfɛ fana laɲini ka sɔrɔ kɛ k'a fɔ depuis 2013 ni accord de Ouagadougou min n'o signé la o tun y'a ɲini k'a fɔ an ka taa bɛnkan sɛbɛn dɔ kɛ joona joona walasa ka kɛlɛ in ban pewu bɛɛ wuli kɛ diɲɛ ma bɛɛ wuli kɛ kan ka taa o négociation na fo ka taa se o waati ma i bɛ ka kun ka sira jɛlen to o fan fɛ o a y'a fɔ kuma dɔ la ko ale tɛ fɛ ka kuma samani ninnu cɛ k'a sɔrɔ marifa b'u bolo ko fo ka marifa bila o tun ye hakilina ɲuman ye an yɛrɛ ye min dugumakun dɔn kosɛbɛ mais comme nin kɛra terrain kan balimakɛ tun b'o kuma de fɔ k'u sera an na an juguw faransi b'u la dɔw y'u dɛmɛ an kan Kidali a dɔ fana ye an yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ min tun bɛ yen a ma se kɛlɛ labɛn cogo la bon waati min na ale bɛ ka kɛlɛ opération militaire min labɛn ko ka gouvernement min n'o bɔra an bolo ko ka segin k'o minɛ tugun o même ale bɛ ka kibaruya se jamanadenw ma ko nin ko in bɛ ban ni kumaɲɔgɔnya de ye maa minnu mɔgɔw ka marifa ta ka na bin aw kan jamana ka représenter premier ministre kan an ka jamana cakɛda belebele yɛrɛ la Kidali anw mana fɔ k'an bɛ an yɛrɛ lafasa o lafasali man ka kɛ dɔrɔn ko ka gouvernement sigi ko gouvernement dɔrɔn minɛ o gouvernement dɔrɔn minɛli ye fitinin ye o la o an bɛ segin ka Kidali de minɛ ka ninnu gɛn ka bɔ a kɔnɔ o de tun ka kɛ an ka objectif ye mais o tun ma kɛ de ka objectif ye o de ta baara ma ɲɛ an jugu y'u dɛmɛ o kan u sera an na o yɔrɔ la donc an taara ka kuma lasurunya an taara Alger ni condition de kɔnɔ k'a sɔrɔ an bɛ gɛlɛya la sɛbɛn min n'a filɛ nin ye ni Algériens ye bɛɛ lamɛn ka proposition kɛ tagaseginw cayara k'a fɔ an ka bɛnni kan k'a fɔ a bɛ kɛlɛ mada nin ye kɛlɛ mada sɛbɛn nin tɛ kɛlɛ ban sɛbɛn ye dɛ san 7 toujours Kidali b'a nɔ na sema de bɛ yen 2014 a tun bɛ yen cogo min na n'a ye yen minɛ ka yen administrer san 7 kɔfɛ o kelen do bi Kidali b'ale de bolo tɛ Mali bolo dɛ yala ni sɛbɛn in nafa yɛrɛ nafa wala nafa foyi ma ye a la fɛn caman b'a kɔnɔ a dɔ ye min bakurubaya la k'a fɔ ko a ɲininen don an ka conférence ɲɔgɔn ye lajɛrɛba dɔ labɛn malidenw bɛɛ kana ɲɔgɔn fɛ kana kuma ɲɔgɔn ye Azawadi a ye min fɔ o t'a kɔnɔ dɛ ko a sɛbɛn b'a kɔnɔ ko Azawadi ye olu bɛ fɛ ka jamana créer a to Azawadi o ma yala tigɛ a kɔnɔ conférence min fɔra a bɛ article 5 de kɔnɔ deuxième alinéa a dayɛlɛ voilà a fɔra ko conférence in de kɔnɔ Azawadi ye mun ye o bɛ yala tigɛ bɛɛ bɛ bɛn définition définitive dɔ kan parce que kɔrɔ fila de b'a la Mali gouvernement ka kɔrɔ b'a bolo o bɛ yan ko dɔwɛrɛ tɛ o ko an ka non bamanankan na an ka weleli kɔrɔ cogo dɔw de don kuma la sun n'a fɔ kɛnɛdugu b'an bolo cogo min na i n'a bani muci b'an bolo cogo min na n'a ɲɔgɔnnaw donc an ka seko ni dongo kɔrɔw olu don na sira de kan ko Azawadi bɛ don o kɔnɔna de la o ye anw ka faamuya ye gouvernement ka faamuya ye donc a tɛ ko a bɛ Mali dugukolo yira ko min ye olu tɛ olu ka laada bɛ boli min kan k'a t'o yira mais Azawadi burudamɛ ninnu bolo minnu ye banbaaciya kɛ olu bolo a kan ka kɛ Mali dugukolo dɔ de ye Kidali b'o la Gawo b'o la Tɔnbukutu b'o la i y'a faamuya donc o min b'a jira k'a fɔ ko olu kan k'o mara cogo la cogo min olu yɛrɛ ka tabiya bɛ taa donc ni hakilina fila in bɛɛ fɔlen bɛ accord kɔnɔ donc accord in tɛ kɛlɛban accord ye conférence min fɔra a ɲinina ko o de ka o yala tigɛ o kɛra 2017 a ma se k'a yala tigɛ a dɔ fana ye jumɛn ye o ye an ka finatigiw olu ka baarada ko ka o lajɛ kura ye k'o sigi sen kura kan n'o réforme du secteur de la sécurité lakana fan fɛ o laɲiniw kɛra a kɔnɔ a laɲinina fana k'a fɔ min ye yiriwa siraw ye o yɛrɛ la hakili la maliyɛnw bɛɛ bɛnnen b'o kan n'o ye siraba dɔw ɲɛnama dɔw ka dilan ka bɔ Mopti yan fan fɛ ka taa fo
an ka kɔgɔdugu yanfan o projet kɔrɔ kun b'an bolo an mɛnna donc u y'o olu projet kɔrɔ ninnu hakilina ta k'olu kɔrɔya a kɔnɔ walasa yiriwa ka na an ka nin kɔgɔdugu yanfan ni cɛmancɛ yanfan ka taa olu fan fɛ d'accord o n'a ɲɔgɔnna caman d'accord ok Boubacar kɔrɔfɔ tɛ ni ye Kebe ale bɛ opposition kan bon Sibi o fana bɛ yen Badara fana t'a fɔ Konate fana ta sisan ɲininkali b'i bolo ok Kebe n bɛ ɲininkali min kɛ la i ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na i da don yɔrɔ dɔ la kuma nafa ka girin kosɛbɛ o ye min ye ko ni Burudamɛ nin ta k'a lajɛ ko u kɛlen don ka marifa de ta par procuration kɔrɔ de ye mɔgɔ de kelen n'i ma fili ko u bila ka a ta i bɛ se ka ɲɛfɔli ka an ye o la wa u y'a ta o yɛrɛ dama bɛ i ko par procuration min i bɛ se ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ merci beaucoup i ka ɲininkali nafa ka bon kosɛbɛ nka ɲani b'a jaabi y'a ye n y'a noté ça veut dire que c'est très très important comme élément mais a ka kan ka segin kɔ dɔɔni parce que kuma dɔw fɔra sisan n'an m'a lakile a ma ɲi Konate yɛrɛ bɔra k'a fɔ kabi accord préliminaire ko bɛ sen na ale yɛrɛ sɛbɛn k'a la k'a fɔ ko ɲuman tɛ Mali ma waati kɛlɛ ban donc a signé fana a ka position ye kelen ye mais pour lui n'a signé ka ban o tuma na hali n'a tɛ kɛlɛ ban n'a ma ɲi Mali ma an ka appliquer mais an bɛ o yɔrɔ in bɛ se ka an bɛ se k'o bana an bɛ se ka banamini k'o cogo min pour que a kana kɛ juguman ye Mali ma fɛn min signé ka ban o bɛ ka appliquer intégralement e bɛ se ka taa cogo di k'a fɔ e bɛ t'i kanga n'o cɛ i b'a fɔ a tɛ appliquer walima a ka jɔ walima a ka lecture kɛ mais n m'a ka position faamuya n bɛ Sibi fana ka position faamuya ale ko k'ale tɛ se ka fɔ dugutigi na parce que comme u ka kunkolola sɛbɛnw ka ca u ka casquette ka ca donc a bɛ se ka faamu Sibi mɔgɔ min taara accord signé n'o ye Diop ye ale y'o ka conseiller donc ale tɛna se k'i jɔ plateau kan ko dugutigi sɛbɛn don mais u bɛɛ ka kuma n'i y'a jateminɛ sɛbɛnfura ɲuman tɛ an ka jamana ma o dénominateur commun de ye Badara ye kɔrɔfɔ dɔ fɔ a ye Azawadi ko kuma fɔ min b'a kɔnɔ tigitigi a yamaruya bɛ a ye région minnu cité région ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye o de zone de développement ye appellation min y'u diya u bɛ se k'o da u yɛrɛ la o fana bɛ accord kɔnɔ appellation min y'u diya bɛɛ b'a dɔn ko Azawadi ko kuma de b'u da o de b'u nɛn kan dɔ wɛrɛ t'u nɛn kan o drapeau min b'u bolo o drapeau b'u bolo ni Azawadi tɔgɔ de ye ne Badara y'a fɔ tan hakilima b'a faamu joona k'a fɔ ko in laban ye fɛn min ye o de dalen filɛ a kɔrɔ ala kana taa ɲini yɔrɔ yɛrɛ la sinon a b'a kɔnɔ zone de développement u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'o bila sen kan o tɛ wuli o ye accord kumakan de ye dugutigi sɛbɛn de don walahi o ye kuma bonyalaman de ye an bɛ k'a fɔ sinon a tɔgɔ yɛrɛ bamanankan mɔlen la a b'an bolo mais n'a y'a fɔ sisan n'an taara masaw b'an tulo sama donc an t'an da t'o la plateau sanfɛ. Accord a fɔlɔ préliminaire ko conférence de presse de kɛra le 25 octobre 2014 Abdoulaye Diop nga ministre ale nana k'a fɔ kunnafonidilaw ɲɛna ko document confidentiel don c'est-à-dire sɛbɛnfura gunulaman de don Sahana Takiw de ye kuma ta ko sɛbɛnfura min n'a bɛ jamana kunkan ko kuma kan ko tɛ se ka kɛ gundo ye jamanadenw ma dɛ ko d'ailleurs k'a b'ale bolo ale b'a publier au kɛra samedi 25 octobre 2014 et le lundi 27 octobre 2014 Sahana y'a publié à la journal le 22 septembre il y aura lundi pour la première fois an kɔni y'a sɔrɔ de fɛ o kumana an ye analysew daminɛ avec Amadou Djikɔrɔni paix à son âme ka kumaw caya 12, 13, 14 novembre où il y a un débat bâclé là dans toutes les régions sauf la région de Kidal. Donc comment voit-il là au dénoncer là a signature min fort qui est signature kun fɔlɔ la 15 mai là kulu dɔw b'an ka signer a y'a fɔ ko dɔ nana signer le 20 mais u y'a signer kan min kan a mi date o la o n ko sɛbɛnfura yɛrɛ de kɛra dugu ma tuguni n'u y'u bolonɔ k'o la ko n'o de kɛra o kuma la olu bɛ sɔrɔ ka na 20 juin ta in signer o sɛbɛnden fana bɛ yen o sɛbɛn yɔrɔ fana bɛ yen o bɛ kɛ ka nin accord in dafa o mais date t'o la alors k'o bɛ ka application ni fɛnw kɛ donc à mon avis ala yɛrɛ armée reconstituée ko kuma min fɔ o armée bɛ reconstituer mais armée bɛ reconstituer a bɛ don cogo jumɛn na ne ma n da mɔgɔ la a bɛ don mais ni a nasugu la n'i y'a ɲɛfɔ puisque armée ko kuma bɛ sen na bi k'a fɔ an jɔlen don an kolo la an bɛ ka kɛ tan n'i m'a ɲɛfɔ accord kɛ mɛ k'a fɔ cogo min na i bɛ maaw don fili kɔnɔ dɛ armée reconstituée bɛ don a sen ninkun de kan dans ces régions là redéploiement progressif o de fɔra a bɛ kɛlɛ ka ban
Bon, maintenant, armée de Kidal, les Mali armée de Kidal, à fort bête malo avec Sansara de Kono Kidal. Bien sûr. Ça, c'est pas normal. Mais ce que j'ai dit. Ça, c'est l'accord. Donc, on est Djamana Chili, on est Djamana Halaki, c'est bien pour la RD. Donc, on peut quoi faire? Et n'y a jamais avec à appliquer. Ni la ministre Bora et Nations Unies la Dongo, aya kuma faut qu'il prépare la tege. Aïda tout charia Sumbala. Ko yelema le comme mécénat. Ce n'est pas une nouvelle constitution, c'est une révision constitutionnelle au Rébé Sénat. Révision partielle B, révision totale B, mais révision partielle est là. Charia Sumba Mimbe Sénat aurait été Yamaria dit ou comme Maga ni Charia Suna. Quel est au contraire, il y a une commission qui est une commission finalisation. Voilà. Au commission il y a une bon à douti maro ne faut que faut pour vous ka famille nous tese ka fo ne se ka fo parce que djula tese ka do djula kale à la constitution du Sénat de 92 constitution du Sénat de 92 au article 115 baira ka forma bendegamo quoi c'est-à-dire adjonction de territoire au clali au kadjab du ko le référenta kan walma ka do bois là au côté se ka sabati ko faut qui référer peuple le mano référendum au article 115 de la Constitution. Mais ailleurs il faut tout de suite. N'a jamais que la programme. Non, non mais ça on dit à bien référer peuple de ma, et bien référer peuple de l'Indjumé. Soit c'est par voie référendaire, ou non, en tant que l'endroit bécal, article 115, on dit la Constitution en vigueur, c'est l'article 115 quoi. Les traités de paix, de commerce, les traités ou accords relatifs aux organisations internationales, ceux qui engagent les finances de l'État, ceux qui sont relatifs à l'état des personnes, ceux qui comportent cession, échange ou adjonction des territoires ne peuvent être approuvés ou ratifiés qu'en vertu de la loi. Ils ne prennent effet qu'après avoir été approuvés ou ratifiés. Nulle cession, nul échange, nulle adjonction des territoires n'est valable sans le consentement du peuple. Et comment le peuple exprime son consentement? Le peuple va avoir consentement exprimer tout le monde. Bon, il y a l'article 115 là, ni dialogue. Toi, quand tu as une faute, c'est que bon, on a ni dialogue. Bon, non, il y a un intéressé, il y a la monoréfiée. Nulle cession, nul échange, nulle adjonction de territoire n'est valable sans le consentement du peuple. Au article 115, Constitution mise en vigueur. Mais ni article 118 ça, avant projet incononana. Wallahi, aucun mec a ne reproduit, mais ni nulle cession, nul échange, nulle adjonction de territoire n'est valable, etc. Ou il y aura teke kabola, mon yo teke kabola. Surtout, avec du coup de la béa foyan, mon de clalico de la. N'abé avant projet de la, moi je ne suis pas d'accord avec. Mais au moins avec garde-fou des blagues non nimba iraka fo magatise la guerre du la numéro référé peuple là les deux articles article 115 constitution en vigueur article 188 avant projet kono abito la de wala article 60 nous avant projet question mon bla référendum yara là au question mon bla référendum ma spécifié kono ka fo ko du ko bla référendum là mais bon la mini ga ngalé njabi ou y marfata par procuration ou y a mo do de affaire ali 2012 mangani fa amma al mahamoud e kuna fond ay 7 black kuna fond di la uni français kun ben fem kan etc. ben donc à fort français a essayé kanga jamana déstabiliser depuis bila côté depuis 57 oui charia retanu la loi d'OCRS organisation commune des régions sahariennes ou bara la nu mirino ongani yawi a y'a fɔ Musa Mara ka tagali la jugu farala mɔgɔ dɔ ninnu kan k'anw kɛlɛ jugu tɛ bɛ o ye Faransi de ye o ye Faransi de ye Faransi surtout Faransi jɔda min kɛra an ka jamana jiginni ka dingɛ kɔnɔ a tɛ se ka fɔ ka s'a dan ma mais Faransi dɔrɔn tɛ dɛ hali anw yɛrɛ ka cadre dɔw b'a la u bɛ minnu wele ko Burudamɛ bɛɛ tɛ rebelle ye dɛ Burudamɛ bɛɛ tɛ maa babanciye parce que Burudamɛw ye mugu ni kisɛ ta ka jamana in défend u ni binna hali sisan Burudamɛ dɔ tɛ se ka segin ka t'u ka yɔrɔ la parce que tout simplement bɛ ka Mali défend miliyari hakɛ min cɛra k'a da ɲɛmɔgɔw ma pour que école ni fɛnw ka se ka dayɛlɛ olu détourné u taara min u wariw taara min o bɛɛ la an bɛ tila tuguni
jamana ɲɛmɔgɔ a kɛra le 18 octobre passé u ye décision ta hali chaîne de commandement na armée la u kan ka jɔyɔrɔ ni fɛnw sɔrɔ yen u ka haut fonctionnaire civil kunda olu kan ka don institution kɔnɔna la conseil des ministres min kɛra le 18 octobre cɛ dɔ bɔra ɲɛ seginna ka l'autre jour ministre Job seginna ka Nations Unies mais o bɛɛ la ko Mali de tɛ k'a k'olu ye an ye bâtiment minnu jɔ jɔn de ye mugu ni kisɛ ta k'u ci olu de tɛ fo ka tila k'an ka préfet ni sous-préfet kantigɛ k'u ka kufilanw don musow kunna k'u ɲagari kɔrɔbaw na mais cahier ressortissant n'u ka cahier baara o u ma état kɔnɔ Sikaso de bɛ k'o kɛ o etc. Donc il y a ta par procuration c'est la France qui est derrière. France de vous protéger en 2014 on va avoir faiblesse position de faiblesse ou ni fɛngɛw la Musa Marakatali ye fɛn caman mais o y'a sɔrɔ an tɛ position de faiblesse la a kɛra cogo dɔ la c'est vrai jugu farala mɔgɔ dɔ kan k'an kɛlɛ mais an tɛ tiɲɛ dɔw fɔ ɲɔgɔn ɲɛna o yɔrɔ la o position de faiblesse bi an bɛ position jumɛn na n'an bɛ position de force la bi a y'a dɔn ko accord d'Alger a b'an ka sariya sɔsɔ Maliens dama don a kuma la hali anadifu tatɔla kuma a y'a kuma fɔ ko péché jurumina ko min kɛra la dɛ ko dɔ ye min ye k'a ma taa assemblée kɔnɔ ko k'a discuter a kunu ko min an ka jamana ma n'aw nana aw ko ko aw bɛna jamana ko souveraineté ko y'aw ka jɔsen fɔlɔ ye Konate de y'a kuma fɔ ne ma fili ko Kidal b'a nɔkɔrɔ la hali bi a bɛ sema mɔgɔw bolo Mali ka souveraineté ka boli ye mais pourquoi an b'a t'u bolo ten hali n'a sɔrɔ IBK y'a signé an b'a fɔ ko IBK ye fɛn caman boloda ko mais ko tɛ sira ɲuman a y'aw sen b'o la aw minnu ye sɔrɔsi ye aw sɔrɔsi ɲɔgɔnw de fagara walahi ka dɔw kantigɛ o tɔn fɛ ka dɔw kɔnɔfara ka dɔw jeni fo k'u ban olu ko jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ka yɛrɛtigiya n'a ka dɛnrɛya ka sabati aw ma mugu ni kisɛ ta k'o la sabati fo aw bɛ taa papier de proposer o papier min bɛ wuli aw ka jamana farali la sini. Ok. Cɛ o ye kojugu yɛrɛ. Baasi tɛ. Donc c'est par procuration y'a ta. Ok baasi tɛ o b'a to Sibi n bɛ taa e fanfɛla n bɛ ɲininkali min kɛ la e yɛrɛ bolo i ko sɛbɛn in kɔnɔna na a bɛ ka lawaleya nka an ɲɛ b'a la kuma de cayalen don nin wagati laban in na kuma cayalen don ko blocage bɛ yen e yɛrɛ bolo blocage bɛ fan jumɛn de la fan jumɛn de bɛ ka bali k'a to min b'a to kɔrɔnfɛnmaa ninnu sema ma o bɛ ka a fɔ k'a fɔ a ko bloquelen don Mali de nɔ don e yɛrɛ bolo jumɛn de don. ayiwa i b'a dɔn ni fɛn façon na bɛɛ b'a fɔ bɛɛ bi parce que bɛɛ b'a fɔ k'a da i ka intérêt bɛɛ ɲɛ b'i ka sɔrɔ de la nin ko in na banbaganciw olu b'a interpréter olu b'a lakali u yɛrɛ ka lakali cogo la ka bɛn n'u ka nafa y'a ko kɔnɔna gouvernement fana ka nafaw de bɛ a bolo bon u tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuma bɛɛ mais fɛn caman de kɛra a kɔnɔna la hali régionalisation ninnu fɛn région ka avancer ka taa cogo dɔ la accord bɛ a bɛ fɛn caman de fɔ minnu kɛra région kuraw dayɛlɛlen ni mais sisan kuma de cayalen don mɛnɛ a kuma de cɛ ko blocage bɛ yen a kuma cayalen don sisan blocage ye mun de mun de bloquelen don fɛn dɔ k'a faamu hali bi na an filɛ kuma na wagati min na dɔw ni marifa bɛ yaala la Mali jamana fan dɔw kan ka sɔrɔ Mali armée tɛ bon o fana accord dun bɛ DDR fɔ a bɛ délai yɛrɛ bɛɛ di a la k'a fɔ ko ka mɔgɔ ninnu ka marifa minɛ u la u démobiliser u bɔ banbaganciya minɛn kɔnɔ ani réintégration u ladon peut-être armée ani hali fonction civile dɔw b'a la o kun kan ka kɛ a mɛnna mais ɲɛ ma se ka sɔrɔ o la parce que banbaganciw fana bon danayabaliya de b'a ko danayabaliya cogo jumɛn na bon peut-être que banbaganciw b'a bila u kunna waati dɔw la k'a fɔ ko ni olu jigi y'u ka marifa ninnu de ne n'a dɔw kumana cadre wɛrɛw kɔnɔ i b'o de faamu u ka raisonnement na maintenant o ye tiɲɛ o tɛ tiɲɛ ye sa wa olu kɔni bolo ko garantie tɛ olu bolo n'u ye marifa ninnu bila ka démobiliser u bolo ma dalen tɛ ko kunna bon o filiw de bɛ a kɔnɔna na bon gouvernement fana ɲɛ bɛ o yɔrɔ ninnu na a dun fɔra k'a pɛrɛpɛrɛ latigɛ k'a fɔ ko principe damadɔw bɛ yen fɛn damadɔw bɛ yen nɔ kuma tɛ se ka k'olu kunna yɛrɛ ne bolo accord yɛrɛ sigira o kan Mali ka kelenya laïcité diinɛ bɛɛ bɛ bɛn bɛɛ bɛ bɛɛ ta bonya ani forme républicaine de l'État marabolo carinenw bɛ cogo min na sisan o sigi o jɔsen ninnu ko mɔgɔ tɛ se ka k'olu la o tun ye préliminaire de peut-être n balimakɛ kɛmɛ da tɛ mɔgɔ olu la mais Mali gouvernement n'a ka ko bɛɛ bien que faiblesse ni fɛn fɛn tun b'a la 2014 la a fɔra ko
magate olu tɛ se ka kuma tɛ se ka k'olu kunna quoi n ko bɛɛ sɔnn'o ma hali minnu ye accord parrainé olu ko effectivement k'an bɛɛ bɛ sɔn ni Mali ka kelenya ye an bɛ sɔn n'a ye k'a fɔ ko diinɛ tɛ se ka diinɛ gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ an bɛ sɔn n'a ye k'a fɔ et cetera donc an sigira olu kan o fana ye avancé dɔw de ye maintenant n'o bɔra a la sisan a tɔ bɛɛ an bɛ se ka kuma a kan donc o de la n'i ko k'i b'a ta dɔrɔn ko k'a bila poubelle kɔnɔ bon o ye n b'a faamu tu sais diɲɛ kɔnɔ ka taa san 18 na ka taa se san 35 la n'i tɛ dimi n'i tɛ fitina tubabuw b'a fɔ ko tu n'es pas suffisamment doué mais n'i tɛmɛna san 35 la ka yɛlɛ i bɛ commencer ka diɲɛ minɛ a minɛ cogo la i b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ falen cogo tɛ olu la diɲɛ sigilen bɛ fangako kɛlɛw natako kɛlɛw sɔrɔ kɛlɛw o bɛ adamadenya la cogo min na sɔgɔma i bɛ bɔ i bɛ mɔgɔw wulitɔ ye tan u b'a fɔ ko conflictualité société humaine bɛ sigilen o de kan jamanaw fana ni ɲɔgɔn cɛ o de don ne ko k'e bɛ tiɲɛ de ɲini a kɔnɔ i b'a fɔ diinɛ ye tiɲɛ fɔ cogo min na walima e ye tiɲɛ min kalan i ka sigida la i bɛ o tiɲɛ de ɲini a kɔnɔ i tɛ n'o y'a kɔnɔ quoi maintenant i fana bɛ fɛɛrɛ de kɛ sisan i yɛrɛ fana ka se ka kɔgɔ i kana taa dun o fanga kɛlɛ ninnu n'u sɔrɔ boso ni kɛlɛw ni fɛnw nɔfɛ je pense que ni fanga b'i bolo jamana fanga b'i bolo e b'a ɲini ka jamana kisi de bon i bɛ décision dɔw ta i b'a sɔrɔ peut-être e fatulen kɔfɛ e ka o décision tiɲɛ bɛ sɔn ka ye quoi o fana ye jamana mara gɛlɛya dɔw ye o de la minnu ye ni accord in signé an m'a fɔ a bɛɛ ɲɛna dɛ mais est-ce que u tun bɛ se choix wɛrɛ yɛrɛ tun b'u ye munna peut-être que n'u tun banna munna choix wɛrɛ tun t'u ye e yɛrɛ bolo munna parce que n'i y'a jateminɛ yɛrɛ an ye fɛn fɔlɔ min jɛ ninnu nalen ka na dankari kɛ Mali dugukolo la a tun kan ka fɔ a ma de ko agression bingani wale a ma k'o ye o a ma qualifié d'agression ye ko rébellion kɔrɔ de bɛ nin bɛɛ la tubabukan na n t'a dɔn n'i y'a faamu donc o de la i b'a ye cɛkɔrɔba Ibrahim Boubacar Keita tun b'a fɔ ko an bɛ se ka kuma mais condition fila kelen marifa bɛ bila filanan sous auspice national o ye jumɛn ye a tɛ taa kɛ yɔrɔ wɛrɛ si ni yan tɛ mais a y'a ye k'a fɔ ko se foyi tɛ jamana hali maliyɛn miliyɔn 20 ani kɔ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan cogo fosi tɛ nin na en tout cas jamana bɛ lahalaya min kɔnɔ bi armée min b'an bolo économie min b'an bolo parce que jamana ka farinya pouvoir politique ka farinya fɛn b'a saba de don population peuple jamana kɔnɔdenw i ka économie kasabi se bɛ se ka k'i ye sɔrɔ ani armée décision politique sigi kun de filɛ nin ye mais n'i ye armée interroger i b'a dɔn i tɛ se ka décision sugu dɔ ta i bɛ possibilité wɛrɛw lajɛ i bɛ yɔgɔyɔgɔ n'i y'i ka jamana kɔnɔdenw jateminɛ i tɛ se ka position sugu dɔw ta i bɛ yɔgɔyɔgɔ n'i y'i ka sɔrɔ fana jateminɛ k'e tɛ se ka kɛlɛ sugu dɔw kɛ ka se yɔrɔ dɔw la i bɛ yɔgɔyɔgɔ donc i bɛ kɛ jɔn ye bon i tɛ kɛ jɔn ye ani jɔnya tɛ kelen ye mais i bɛ fɛlɛ de yɛlɛma fɛlɛ tɛ ban nin fana y'a fɛlɛ dɔ ye o ou bien bi bi in na e y'a ye ko Mali dugukolo yɔrɔ kelen jumɛn de bɛ yen k'a fɔ ko a bɛ fɔ yen ma ko Azawad ko diɲɛmɔgɔ y'o reconnu k'a fɔ ko awɔ ko anw bɛ nin dɔn min ye nin tɛ Mali dugukolo fɛ bilen reconnaissance o si ma deli ka kɛ mais n ko nin bɛɛ ye acquis de ye n ko baaraw de kɛra pour que o si fana kana kɛ mais yɔrɔ dɔw la i b'a ye dɔrɔn les premiers coups de feu marifa fɔlɔw bɛ ci dɔrɔn ko anw bɛ fɛ k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta nin dugukolo in kan dɔrɔn o dugusɛjɛ bɛɛ i b'a ye jamana dɔ bɛ bɔ dɔrɔn k'a fɔ ko awɔ k'anw b'a dɔn anw b'a sɛmɛntiya diɲɛ ɲɛ ma k'a fɔ ko u b'a fɔ ko reconnaissance d'État k'a fɔ ko awɔ e ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ boli nin jamana in kan mais o bataille diplomatique ninnu gagnera cogo di n ko baarabaw de fana kɛra o yɔrɔ ninnu na donc ko dɔ de don dɔrɔn k'a fɔ aw ɲɛna diɲɛ ye se de ye ala y'anw bɛn jamana ma ni anw fangaw ka dɔgɔ diɲɛ kow la dɔw kɔnna ka wuli joona bon u se bɛ ko caman na maintenant ni u b'a fɔ cogo min na ni waraba ka fanga t'i la i bɛ sonsan ka keguya ɲini a n'a ka fɛlɛ o la i tɛ dun bon an b'o baaraw de la mais n bɛ Kɛbɛ n balimakɛ Kɛbɛ faamu ne b'a bonya kosɛbɛ parce que a cɛsirilen don jamana ko in na a ɲɔgɔn filan caman bɛ yen u bɛ sunɔgɔ la olu da foyi tɛ nin ko ninnu na a bɛ nin na depuis université la fɔ fɛn ninnu
donc ne bɛ mɔgɔ cɛsirilen bɛɛ bonya an hakilinaw ye kelen a tɛ kelen ye o mais a ka fɛn dɔ bila a kunna fanga mara i bɛ min bɛɛ kɛ o bɛɛ t'i kɔnɔ quoi o bɛɛ k'a fɔ k'o bɛɛ ka di ye o tɛ dɛ mais kuma dɔw i bɛ fɛn dɔw kɛ ko a contre cœur se de t'i ye a don donc i bɛ sɔn o de fana da ka di la sinon i bɛ tunu o don tɔgɔ la o de y'an se accord d'Alger ma. ok basi tɛ Badara Alusa kun bɛ ɲininkali min kɛ e la e kɔni y'a jira k'a fɔ kuma ninnu kɔnɔna na k'a fɔ ko in bɛ ka taa taabolo min na a bɛ komi jamana tilali de a baara ta ni dun y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ maa kofɔli ninnu u ka maa dɔw bɛ gouvernement de transition na wa dɔw bɛ CNT kɔnɔ wa u bɛ ka baara ɲuman de fana kɛ min b'a to Mali ka kelenya bɛ sinsin nka o bɛɛ n'a ta e bɛ k'a fɔ fɛɛrɛ bɛ ka kɛ o tuma janfa de bɛ ka bɛn jamana kama wa ou bien jumɛn ni ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ u donni bɛ ka kɛ an ka fanga bondaw la i n'a fɔ gouvernement i n'a fɔ CNT commission DDR nin bɛɛ bɛ accord de bɛ nin bɛɛ fɔ donc accord mise en œuvre bɛ sen na parce que u ka mɔgɔw bɛ ka taa k'u don gouvernement na u ka mɔgɔw bɛ ka taa u bɛ don CNT la u bɛ commission DDR kɔnɔna la u bɛ commission réforme secteur de la sécurité kɔnɔna la u bɛ commissaire à la réforme du secteur de la sécurité kɔnɔna la nin bɛɛ la u bɛ waribaw de ta kalo mana sa mais janfa bɛ sen na toujours parce que Bourudana wɛrɛ y'a fɔ minnu taara ni accord signé la k'olu taara ni miiriya min ye k'o ye indépendance de miiriya ye mais ko deliliw de kɛra k'u tor'olu kan pour que u ka taa ni accord in miiriya la mais ni accord in miiriya toujours indépendance kelen de b'a kɔnɔna la c'est-à-dire à la limite fédéralisme de b'a kɔnɔna la est-ce que tu as vu bon u y'a f'u ɲɛna de a bɛ taa nin na a b'aw ka laɲini sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma mugu kelen ci parce que accord disposition u bɛna ta k'u don constitution kɔnɔna la donc n'a donna constitution kɔnɔna la a ma se aw ka kisɛ ci bilen donc u yɛrɛ de bɛna a bɛɛ bɛ don nin kɔnɔna la k'a fɔ aw ka yɔrɔ a bɛ kɛ aw ta ye parce que kɔsani in na dɔrɔn sema mɔgɔw ye gafe dɔ bɔ k'u bɛ fɛ u ka don constitution kɔnɔna la mais a ma don avant projet in kɔnɔ pour le moment en tout cas a ma don a kɔnɔ u ye mun fɔ o kɔnɔna la u ko ko ka jamana cɛ bɔ région minnu n'o a bɛ fɔ ko Azawadi n ye région minnu fɔ nin ye région 5 ninnu ko a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen faamaw de ka sigi u kɔnɔ minnu talen don au suffrage universel direct u ka kɛ i n'a fɔ jamanaba faama sigira cogoya min ka taa ten voté k'u ni ɲɔgɔn cɛ voilà en même temps o président in ale de ye président exécutif au niveau régional ale ye président administratif fana c'est-à-dire c'est lui qui est le chef de l'exécutif et de l'administration au niveau régional. Donc gouverneur ko bɛ bɔ yen c'est-à-dire gouverneur an ka le président ye ale de président ye bon ko o don avant projet in kɔnɔ filanan na k'u ka se ka fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ u y'a fɔ ko bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ko k'o tɔgɔ dɔ ta o tɔgɔ ye zone de développement o tɔgɔ bɛ se ka kɛ Azawadi ye parce que Azawadi ko in de b'u kɔnɔ toujours ko k'o don a kɔnɔna la sabanan la fana ko ni o région ninnu bɛ n'olu ye décision ta k'a décision a ka lawaleya immédiatement c'est-à-dire que u mana décision ta dɔrɔn a ka yira u b'a yira dɔrɔn état la a baara bɛ daminɛ donc contrôle a posteriori c'est-à-dire que ni état bɛ contrôle kɛ a bɛ kɛ kɔfɛ de quoi contrôle a posteriori ka sɔrɔ an ka jamana sigilen bɛ sira min kan bi n'o ye décentralisation ye c'est le contrôle a priori c'est-à-dire que ni fɛn fɛn min bɛ kɛ région kɔnɔna la an mana décision fɛn fɛn min ta a bɛ lajɛ gouverneur b'a lajɛ fɔlɔ de est-ce que a ye sariya mun ta ani sariya ba bɛ taa ni ɲɔgɔn ye wa sariya minnu bɛ a n'olu bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye wa n'o kɛra yamaruya bɛ di aw ma aw bɛ se k'aw ka baara aw bɛ se k'aw ka fɛn waleya mais accord kɔnɔna la o de yɛlɛmara c'est-à-dire accord ye document min ye a bɛna jamana yɛrɛ de sigicogo yɛlɛma pewu Mali sigicogo yɛrɛ de yɛlɛma pewu o de bɛ accord in kɔnɔna la a ye kuma dɔ fɔ sisan nɔ unité
les principes les principes de l'accord on va faut que Mali ka kelenya ko dater do la c'est que le tout là ko Mali ka souveraineté ko dater do là ko Mali le caractère laïque et républicain di bebsi ya dino ke dante kari la parce que y islamé ou y josona ou y fait un dante kari ka kola obe accord ko na ko dater mahola mais rebelle ou be violé ou nous be violé a fora ko communauté internationale o de be accord garantie mais o te fait voir rebelle ou luma ou a violé tout dit unité nationale beba do bi Kidal terme ka marfa juguman bauta ka tusi Kidal ka Kidal tea wa malla de bo là intégrité territoriale ma boya intégrité territoriale te bleu unité nationale te bleu wa fofana ou tlak ou al décision do ta Kidal ko kadi ko de be sharia ou te Kidal kadi omi kadi islamia kritikera ko de ba tigɛ o de bɛ ko a tɔgɔ de latigɛ Kidal donc oui fɛn fɛn min fɔra accord yɛrɛ kɔnɔna la u kelen bɛ k'a bɛɛ violer k'u sigi et avril kalo tile wɔɔrɔ u b'u ka indépendance Azawad indépendance fêté diɲɛ bɛɛ ɲɛna marifaw talen b'u bolo ministre mɔgɔw yɛrɛ ni hali mɔgɔ dɔw bɛ bɔ hali ministre dɔw bɛ bɔ yan yɛrɛ ka taa u bɛ dɔn kɛ ɲɔgɔn fɛ ka Azawad fêté donc dankarlen bɛ accord yɛrɛ kɔnɔ kumaw la mais fɛn ti fɔ o la rebelle ye marifa b'u bolo alors qu'il y a accord de signé pour que olu ka marifa de bila pewu e ko ko bɛnkan de don bon anw sera ni mun ye anw yɛrɛ Mali pour an ka jamana kana tila mais accord yɛrɛ signé jamana tilalen don toujours a signé yɛrɛ mun ya sisan ok ɲininkali de bɛ yen a signé mun ya parce que an siranna a tigɛli de ye jamana warakali de ye mais jamana warakali u ye accord signé ka tila ka taa marifa ta k'u sigi communauté internationale n'o ka bɔ juguya la u ka bɔ Mali juguya la parce que u faralen bɛ banbagaciw ka Mali juguya la u b'a fɔ de ko k'a sɔrɔ Mali bɛ ka i seko bɛɛ kɛ accord waliyali la a seko bɛɛ lajɛlen a bɛ ka k'a kɛ mais o bɛɛ la ninnu bɛ mun ɲini ko hali bi ko gouvernement k'i senna teliya k'u senna teliya ka loi minnu don constitution kɔnɔ i n'a fɔ o de y'a jamana ciyɔrɔ ye n ye minnu fɔ sisan nɔ ka région ta région président ka sigi i n'a fɔ jamana ba président bɛ sigi cogoya min na ani u ka fara ɲɔgɔn kan région fana ka fara ɲɔgɔn kan ka tɔgɔ kelen ta ko Azawadi ye wa n'u ye loi min fana ta o loi o kana sɛgɛsɛgɛ u b'o bila o mise en œuvre kɛ de ka sɔrɔ ka o yira jamana ɲɛmɔgɔw la n'o ye contrôle a posteriori u b'o de nɔfɛ confort de ka kɛ mais o de blocage in ye i ye blocage min question posé dɛ blocage b'o yɔrɔ de la sinon an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka u seko bɛɛ kɛ accord in ko bɛɛ lajɛlen na. ok baasi tɛ Konate n bɛ ɲininkali min kɛ la komi e ye ɲininikɛla ye mun de la min ye burodamɛ ninnu presselen don nin wagati laban in na diyagoya fo ka accord appliqué a donna a baara ta depuis transition nana olu tun bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo bonya ni karama kɔnɔ ka sɔrɔ an tɛ tulo tɛ mankanba la bɛɛ yɛrɛ ko k'u bɛnnen don kojugu mais mun de la o presselen don nin wagati in na k'a fɔ ko a ka teliya wa ka diɲɛma fana da don a la fo olu fana ka presse k'a kuma yɛrɛ caya mun de la o ko kɛlen don de. bon mi jaabi o la parce que n balimaw u ye kuma dɔ fɔ n b'a fɛ ka sigi ka dɔɔni fɔ olu la ne fɛ u teliyalen bɛ nin na ka d'a kan u yɛrɛ jɔrɔlen don k'a fɔ na an tora tan an ka jamana marabagaw kana na u ɲɛsin olu yɛrɛ ma ɲani waatinin kɔnɔ ka se ka Mali lasegin Kidal komi an b'a fɛ cogo min na k'olu gɛn ka bɔ mara kuncɛyafan fɛ Kidal ne fɛ ni jɔrɔ de b'u la kosɛbɛ transition daminɛ waati ne ni a maa minnu tun bɛ kuma na n y'a fɔ ye a dɔw kulo bɛ na dɔw bɛ CNT kɔnɔ bi sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ dɔw n ko mankaw kana sen don accord in appliqueli la
Moi y'a ɲini min wele ko moratoire ni ninnu ye ka bɛn ka fɔ anw nana cogo min na an b'a ɲini ka jamana basigi de min accord ko in ye a labaarali a kungo ka bon anw ma a y'a to ni kalafili labɛnna mɛlɛ minnu bolo ɲɛsin ma k'o ta o ni aw bɛ sigi k'a kuma kɛ bon 2019 an ye lajɛrɛba dɔ kɛ Mali la dialogue national inclusif min ye jamana marako ɲuman ye ne tun ye o ɲɛɲiniba dɔ ye expert dɔ ye o baara in na a ɲinina an y'a fɔ a résolution ta yɛrɛ ko min ye accord ko in ye ko ka a lajɛ k'a bayɛlɛma k'a réviser k'a fɔ a sɛbɛn sigilin dɔw bɛ yen an ka segin ko o lajɛ kura ye pas 2019 blocage tun bɛ yen o mɔgɔw tun bɛ an bɛ blocage kuma in fɔ an ka ɲɛmaaw b'a a labaara ni fɛɛrɛ min ye fɛɛrɛ kɛra la dɛ n ye dɔ fɔ n ko an ka a seli min kɛra ne ko an b'a labaara cogo ni fɛɛrɛ ye a kana wolo jamana kɛlɛli la o fɛɛrɛ dɔ tigɛla o donc an ka jamana minnu ye fɛɛrɛ tigɛ a labaara cogo la ninnu bɛ wuli k'a fɔ nin t'a a kɛcogo ye nin ma fɔ accord kɔnɔ olu b'a fɛ kɛ cogo min na olu b'o article labɔ o fana bɛ yen accord in filɛ a yɛrɛ gɛlɛya yɔrɔ de ye min anw fɛlɛ min a y'o fa kɔnɔ gouvernement Banbaatu fɛlɛ min a y'o fana fa kɔnɔ e ko nin kɛcogo ye i bɛ taa kinibolo fɛ ne ko nin kɛcogo ye i bɛ taa cɛmancɛ fɛ o y'a fila bɛɛ sɛbɛn a kɔnɔ donc bɛɛ bɛ se k'i ta revendiquer bon n'an sera o de la ko bɛ bloquer kɛ i y'a faamuya donc mais u ma a faamu olu y'u don ni accord in kɔrɔ ten ne tun b'a dɔn ko nin a bɛ laban nin na o ko kungo ka bon ma an ka ci fɛn ka cogo ma donc u ye lajɛliw ni fɛn ninnu kɛ mɔgɔ dɔrɔn tɛ se ka mɔgɔw hakili lasigi o wari de bɛ investissement dɔ kan ka kɛ o wari t'u kun même min yɛrɛ ye cantonnement k'a fɔ ka u ka kɛlɛkɛdenw ka olu ka hakɛw u tɔgɔ n'u ko k'o di a kun fɔra kalo kɔnɔ tile 30 ɲɔgɔn ko kun o lisi di mais u m'o di o attends jɔn m'o di Banbaatu ninnu m'o di attends hali u ye min bɔra n'an y'a mɛn dɔw da k'u y'a dɔw di c'était pas complet o k'u ma tila fɔlɔ fo sisan an t'a dɔn u ka liste yɛrɛ définitive yɛrɛ ne kɔni t'a kalama mais dɔw cantonné na dɔw cantonné na bɛɛ ma cantonné fɔlɔ bɛɛ ma désarmé fɔlɔ n'i y'a san 7 an b'a la tibitaba la ma tila o dɔw kɔni dora 1000 ni 500 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko awa ka kelen fana f'o la a bɛɛ tɛ Banbaatu ninnu yɛrɛ a dɔ ye anw yɛrɛ ka mɔgɔw ye non gundo tɛ bon bɛɛ b'o dɔn kalimadi o a dɔ ye anw yɛrɛ ka mɔgɔw ye parce que jɛkulu an yɛrɛ ka denmisɛn dɔw ye enfin bɛɛ tɛ denmisɛnnin ye an yɛrɛ ka jamanakɔden dɔw ye jɛkulu dɔw sigi k'a fɔ bɛ an ka sɔrɔsiw dɛmɛ ka jamana lafasa bakuruba la ko plateforme mɔgɔw a faamuya olu ka cɛbɔ b'u la ani an yɛrɛ ka denmisɛn dɔw bɔra ka taa Gawo ni Tombouctou kuma de b'a fɔ t'u ka fɛn dɔ faamu non a bɛɛ tɛ o ye o bɛɛ ye fɛɛrɛ de ye baara in kɛcogo la o a kana wolo fɛn na an bɛ sanga min ye o donc olu kɛra ni an ma ban fɔlɔ donc olu tun don ko kɔrɔ ko min ka girin u ma nka na se yɔrɔ dɔ la o y'u sumaya o bɛ ka sɔrɔsiw labɛn kura ye minnu sigilen bɛ k'u lajɛ u bɛ siran o hali n'i bila place la fɔ ne ninnu tila labɛnni na u bɛna kalo kɛ ne sigilen na donc n bɛ k'o ma k'a fɔ a ko komi cogo di a ye n'o kɔnɔ wala ne bɛ ɲɛ dɛ ne bɛ fana min yɛrɛ labɛn je prends la défense o dɔrɔn de don koyi bɛɛ bɛ kɛlɛ labɛn de la koyi maintenant ka segin na kuma minnu fɔra an ka kɔɲɛ donc kɛlɛ labɛn o b'a jira k'a fɔ kɛlɛ ma ban quoi ne m'o f'i ye kuma daminɛ n ko sɛbɛn in tɛ kɛlɛ ban wa n ko n'o fɔ yan'a ka signer wa ala sera n y'o fɔ wa n ko kɛlɛba sɛbɛn tɛ ka kɛlɛba ɲɛbila baaraw la sabatili sɛbɛn de don fɛn minnu b'a kɔnɔ a tɛ se kɛlɛ ban o pas possible a kɔni a ye min kɛ dɔrɔn nafa ye min ye o ye k'a fɔ k'a mada min ye an ka marifa dɔn kama o kana kɛ dɔgɔrɔ nafa t'a la quoi bon o nafa ni kɔni kɛra an tɛ se k'a fɔ ko o tɛ nafa ye o kɔni nafa dɔ ye de b'a signé la sema mɔgɔ ni anw ma marifa ta ɲɔgɔn kama directement k'a fɔ n bɛ gɛrɛ kɛ an bɛ kuma na an bɛ taga segu na ɲɔgɔn o y'a nafa dɔ ye n tɛ se k'o nier parce que o y'a nafa dɔ ye a nafa wɛrɛ fana ye jumɛn ye an ye mécanisme dɔw sigi sen kan
an ka ɲɛmɔgɔ ka se ka ɲɔgɔn ka to ka kuma ɲɔgɔn in bɛɛ nafa dɔ ye o investissement dɔw kɛra bɛrɛ tɛ dɛ bɛrɛ tɛ mais projet dɔw taara yen ministre fan fɛ ani fɛn wɛrɛ fan fɛ mais bɛrɛ tɛ kuma dɔw fɔra ko kɔni e jɔ fo n ka dɔw lakile n balimakɛ tun bɛ ka article min cité sisan constitution kɔnɔ article 115 ye bon ne ka baara don moi je suis juriste publiciste faamuya dɔw bɛ yen fo o ka faamu k'a nɔgɔya bɛɛ ma traité de paix min ye bɛnkan sɛbɛn ninnu n'olu bɛ dilan a ma tigɛ ka surunya accord bɛ don o cadre kɔnɔ min fɔlen don a ma labato accord in tun kan ka taa assemblée o ye wasadenw ta yɔrɔ ye jamana kɔnɔdenw ka maa bilalenw ka taa kun tɔgɔ la a kan ka taa da olu ɲɛkɔrɔ u k'o fɛla fɔ la n'olu ko an sɔnna o de ye approbation ye o de ye sɛbɛn ya o de ye ratification ye a tɛ se ka ratifier tant que a ma kɛ par une loi fo olu da ka don a la bon an ka ɲɛma m'o kɛ u ye sariya sunba yɛrɛ sɔsɔ maintenant kuma laban n'o ye référendum ko ye o tɛ yen o référendum kuma a fɔlen tɛ kelen a t'a kɔnɔ a fɔra n b'a interpréter k'a k'o ye a tɛ ɲɛsin ninnu ma o kuma hali ne fila de don o tɛ kelen o yan min bɛ o ye ni an bɛna jamana fan dɔ sigida territoire n'an m'a dɔ to yen dɔ ye wala k'a falen ani jamana wɛrɛ ka turu falen wala k'a fɔ an bɛ jamana dɔ ka yɔrɔ dɔ ta ka fara an ta kan misala sun Russie bon caman ninnu bɛ to lajɛ yɔrɔ Russie a ye kɔsa Russie ye Ukraine dugu dɔ annexé k'a fara ta kan a ye Crimée a y'a kɛ Crimée fɔlɔ Crimée fara ta kan pour o k'o fara ta kan i y'a faamuya ale taara olu ka sariya taasiraw fɛ o taara u ka assemblée nationale la président taara yen ka taa o jɛ ɲini o kɔfɛ ka sɔrɔ k'o fara kan i y'a faamuya donc n'an bɛ fɛ k'an ka dugukolo k'a dɔ di dɔ ma wala ka dɔ ta fara an ta kan k'o tɛ se ka kɛ abada o de fɔ o de bɛ yan tubabukan na nulle cession cession de quoi de territoire nul échange de quoi de territoire nulle adjonction de quoi de territoire n'est valable sans le consentement du peuple donc n'an bɛ dugukolo dɔ di ni dɔ fara la kan fo jamana kɔnɔdenw ka sɔn o ma i b'o interpréter cogoya fila i bɛ se ka taa n'interpréter wasadenw fan fɛ qui sont les référendums du peuple i bɛ se ka taa n'a référendum fan fɛ i y'a faamuya mais dɔrɔn kuma lamɛn dɛ mais nin de kɔnɔ dugukolo tilali kuma lamɛn dɛ non tɛ kuma kelen na non c'est pas pareil n bɛ segin a kan dugukolo ka dɔ di dɔ ma mɔgɔ jamana ma ka jamana wɛrɛ ta dɔ ta ka fara i ta kan n'o ko don i bɛ se ka taa o to ɲɛ abada f'i k'o da jamana kɔnɔdenw ɲɛkɔrɔ o de sɛbɛnnen don mais accord in t'o ye o accord in ye an bɛ min nɔfɛ bɛnkan sɛbɛn traité de paix de ye accord de paix de ye o tɛ se nin yɔrɔ in ma o bɛ dan min o de sɛbɛn tubabukan na yan n b'o kalan ye les traités de paix de commerce en Pologne, très intéressés, ne peuvent être approuvés au Corée, sont très courts, ou ratifiés, qu'à faut bon, mais là, barasisa, en Gadjamana, qu'en vertu de la loi est du mauvais ami, on se bloque. Ou de ça, donc, notre c'est ratifié, ça devient exécutoire. Au clair, c'est comme ils ne prennent effet. Ils ne prennent effet qu'après avoir été approuvés ou ratifiés. Ou après ratifié ou de fera à travers une loi. Mais la nulle session, c'est une autre question à part. Voilà. Maintenant, parce que finalement, il y a Kibeta Fangalaï. Et Kafoko. Sibi ni fɔ ni ma k'a fɔ ko kɛcogo wɛrɛ tun t'an bolo a ko nin sen waati tiɲɛ la ne ma sɔn o kuma ma kɛcogo min tun b'an bolo jamana ɲɛmaa tun b'an ɲɛfɛ a siranna ɲɛ de o de tun ye ka jamana kɔnɔdenw ka tiɲɛ f'u ye k'u lamobiliser an ka jamana sigiyɔrɔ dankarilen don a yɔrɔ dɔ la an tɛ se ka sigi an ta la fo jamana kɔnɔdenw bɛɛ ka wuli k'i jɔ i sen kan an ka kɛ an ta ye. O ti dore keleko. O ti dore keleko. La guerre. Comment de la guerre mangui. Mais quand on y ma chama guerre ga so amandu yoy.
a demandé de la fois ni qui veut guerre d'eau qu'à éviter à l'avant et même me lâche le guerre attends mais qui gagne donc aucune alternative mais allez maintenant ok à gagner les tailles et dans ma semaine c'est quoi deux fois comment on a interdit trop violent on m'a violé non on m'a violé intégrité territoriale violente aujourd'hui on a gagné quelque chose ma fa nga wasa ko kede nga kuma ne ka kuma ma bo nga kuma balancer len abey anga drapeau abey o fana ta de mais antari anga sur ce montera les contingents reconstitués là ou canton nous je suis très d'accord j'ai dit ça non je suis d'accord non ou ce sandra comme obey kira du koloka kamula ka fo ko kira li antai o drone de ko do rete o bi o drone kama o drone ka ira ko kira yi mali tai o boyo drone kama non mais unité je suis d'accord avec lui kada est ça l'unité est entamée tu as une indépendance quoi tu as auto fait tout mais ça veut dire que tu ne sens pas dans l'unité du peuple malien. D'accord, on a terminé il faut en faire ni akibala Boubacar ni kuma mtakaladje nous flaga kuma ça y aussi be fendoka mais ne ka nyingal be romna anya ye kafo o ni wati ko sani na sisa ka ira kafo go bamachu ba fe ko si kafo ka take jamana worela ya famde mais anya ye kafo o rola fana wati dora o ye nyoye bado ke fo communauté internationale betra nyon sore mais am la bon mu kalama ka ye kafo ko kela ira ko il est le président il y a femme puis faut chef d'état-major don nommé mais ni ni belato est-ce antena ria est-ce ni kele wala le tina dame ne tuni ani bamachu nu chawa kele madame na reflo oya uroblan jilaye yani ba développer ni konate la mesisa e ba ko anga mo kala ni mbado na ka titri fodron e be green ki poraka mais ke guya minke aka krofo konna la ça dit ni mi a lamɛnni hakili sigi dɔrɔn a bɛ kumayɛlɛma ba fila dɔw mɔgɔw kunkolo la n kɛtɔ ka Konate docteur Konate min ko k'a ye constitutionnel ba in ye n kɛtɔ ka n ka kɔrɔfɔ fɔ article 115 mais e ma bɔ k'a fɔ sa k'aw ye expert fɛ minnu ye fɛn dɔ kɛ a kana na n ka kuma tigɛ ne y'i to y'i kumara maninkakɛ n to n ka kuma dɛ ne tun bɛ se k'i ka kuma tigɛ dɛ mais n bɛ fɛ a lamɛnbagaw k'a faamuya de u yɛrɛ k'a lajɛ hakili la i y'a ye n y'a kɔrɔfɔ fɔ article 115 constitution min bɛ en vigueur n y'a fɔ maaw bɛ se ka segin k'a lamɛn n bɛ sinsin min kan surtout min m'a intéressé nulle session dugukolo ko dɔ bɔ a la dɔ fara kan a kɛra kɛnɛmamɔgɔ a kɛra kɔnɔnamɔgɔ ye a bɛɛ de ye kelen ye et j'ai dit aw bɛ se k'a lamɛn kokura peuple b'a a ka fɛn exprimer cogo di référendum b'a la o a bɛ se ka assemblée b'a la assemblée bɛ walima référendum et aujourd'hui assemblée t'an bolo député est légitime pour parler au nom du peuple, agir au nom du peuple. Attention quoi que ce soit. On parle du moment où on a signé l'accord. Non, mais ça. Il y avait l'Assemblée. On a ça. À l'accord, n'est pas traité. L'accord est traité de paix et boulot. Mais bien sûr. Très bien, le traité de paix est à nature définie. Mais constitutionnaliste, Barreau sur la mounie a défini tout là. Mounie non, attends ça. Voilà, laissez voilà. Konate, elle casse la mounie. Non, argument. Non, voilà. Écoutez-moi, ce que moi je voulais, comment dire à Bema, donc maintenant il y a démonstration ira, il la met, comment aller de boulot, donc tu lui laisses, il va finir de parler là, comme tourner le tableau, donc maintenant, ne ka kuma be bulla yɔrɔ min nɔfɛ, ale yɛrɛ y'i nɛn don o yɔrɔ la laban na, dugukolo ko niveau la. A tɛ se ka kɛ abada dɔ tigɛ ka bɔ a la dɔ fara ka walima etc. a tɛ se ka kɛ tant que ni peuple ka consentement tɛ donc peuple b'a ka consentement exprimé min na soit l'assemblée soit référendum an bɛ bi de la c'est pourquoi n ye a yɔrɔ comparer n'u ka avant projet ye article 188 u ye nin yɔrɔ tigɛ de ka bɔ a la munna u b'o tigɛ ka bɔ a la
dugukolo ko problème de dun bɛ an da la constitution met en vigueur ko nin tɛ se ka kɛ ka dɔ fara ka dɔ bɔ a la ni peuple ma ka consentement di n'aw ye avant projet kɛ hali bi dɔw gɛnnen don ko f'u ta ka d'u ma aw y'o yɔrɔnin tigɛ ka bɔ a la mais a ye article 115 a y'o recopier article 188 la avant projet kɔnɔ mais ka ni session ninnu fɛ k'o yɔrɔ in effacer ka bɔ a la munna ne ka ɲininkali bɛɛ filɛ c'est pourquoi n bɛ don kuma dɔ la yɔrɔ dɔ la i y'a ye k'a fɔ légitimité tɛ mɔgɔ si kelen na ka région du nord ka engagé a tɛ yen mais les élections au suffrage universel direct dont la légitimité et la légalité à une seule personne d'engager une région o de danger et puis EJ kɔnɔ élection au suffrage universel direct b'a la a discussion kɛra mais jamana ɲɛmɔgɔw b'a dɔn u bɛ min kɛ koyi c'est pourquoi tableau ronde ni fɛn minnu kɛra u ye document officiel bɔra rapport ko depuis 1960 kana bila bi la k'an bɛ ka baara de kɛ pour une république démocratique laïque et plurielle ne tɛ pluriel in kun dɔn a la république plurielle baara ka kɛ o la an ka jamana kɔnɔ anw bɛ min dɔn o jamana caman ye dɛ ouais ça c'est clair anw bɛ min dɔn la république du Mali est une et indivisible mais ko république plurielle a bɛ rapport officiel kɔnɔ ta an bɛ na discussion kɛ table ronde la donc n'an ye élection de suffrage universel direct il est le chef de l'exécutif comme il a fait tomber de l'administration et que accord bɛ yen u bɛ se ka bɛnkan k'o ni jamana yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ nous on va contrôler a posteriori ko kelen ka date tigɛ kuma an bɛ sɔrɔ ka an tɛ se k'an fɛla yɛrɛ di o nin kɛcogo tɛ ɲɛ a bɛ ɲɛ et cetera o y'a ye n'a sarali la de kɛ n'a ma sarali i bɛ se k'o fɔ cogo di a kɛli kɔfɛ. ni i b'a kɛ to o kɔrɔ sisan ni fɛn lawaleyala olu bɛ se accord signé bɔ faransi a ye n'an ka territoire k'a kana nin yɔrɔ sécuriser. mais n m'a f'i ɲɛna ko le chef de l'exécutif a bɛ baara min kɛ Bamako b'a contrôler a posteriori de ya. kɔfɛ. Ah, kɔni o ye ko wɛrɛ dɛ donc maintenant c'est vrai diɲɛ maa ma a lakodɔn ko Azawa de ye jamana ye fɔlɔ mais pour que jamana ka se ka lakodɔn n ko sira dɔw de bɛ yen fɔlɔ condition dɔw bɛ yen olu ka réunir olu bɛ ka gɛrɛ dɔɔni o de la an faw b'a fɔ an ɲɛna ko kilisi min daminɛ ye kusama ye k'an k'an janto dɛ k'a laban ye kubɔgɔti de ye donc o laban kubɔgɔtilama yɔrɔ dɛ o de ye avant projet in ye c'est pourquoi dugukolo ko yɔrɔ in jamanadenw kana ɲininka a la yɛrɛ u y'o yɔrɔ tigɛ ka bɔ a la donc ni avant projet in passera dɔrɔn siɲɛ wɛrɛ ils n'ont plus besoin comme Badara y'a fɔ tuguni marifa yɔrɔw tɛ taa tuguni baaraw bɛ nɔgɔya tɛ sɛbɛnfura i b'a dɔn fana gɛlɛma yɔrɔ bɛ yɔrɔ min ya toujours avant projet kɔnɔna la ni bɛ collectivité territoriale ko fɔ les collectivités la olu ye région ko de ye mais i b'a dɔn ko collectivité pour que collectivité statut yɛrɛ ka se ka déterminer yɔrɔ n'i ye statut fɔ dɔrɔn dugukolo ko la an yɛrɛ hakili bɛ taa min na o ye statut autonome de an hakili bɛ t'o la parce que an jɔrɔ n'an ka jamana ko de la mais i b'a dɔn o papier pour que o ka se ka jala latigɛ fɛ collectivité territoriale o bɛ taa da Sénat de ɲɛkɔrɔ n'o ye conseil de la nation ye o appellation fana bɛ accord de kɔnɔ olu de b'o jala tigɛ parce que mɔgɔ dɔw bɛ latɔmɔ de ko légitimité traditionnelle don par exemple olu bɛ taa Sénat kɔnɔ kala tɛ ta olu yɛrɛ bigi ni papier de bɛ taa de k'a signer donc accord dun kɔnɔ c'est-à-dire n'i y'a jate minɛ minnu bɛ kɔrɔfɔ a kana to ka fɔ burudamɛw quoi parce que burudamɛw tɛ i m'a ye a bɛ hakili to bandi damadɔ de marifa ta contre le pays n'i ko burudamɛ dɔrɔn i b'a siya bɛɛ hali ko burudamɛ caman sara walayi ni kɛlɛ in sababuya la u tɔɲɔra u ka nafolo tiɲɛna u ye dɔw yɛrɛ ka baganw minɛ la diyagoya la olu yɛrɛ fɔlɔfɔlɔlen u sen fɛ hali bi donc burudamɛw tɛ hali bandi yɛrɛ est-ce que tɔgɔ wɛrɛ t'a la bandi aussi c'est bon maintenant a tɔgɔ ɲuman ɲuman bɛ yen mais an tɛ se k'o fɔ a tɔgɔ ɲuman ɲuman bɛ an tɛ se k'a fɔ publiquement quoi donc maintenant o collectivité olu ka o fɛn ye n'a bɛ fɛ ka u ka statut déterminer a taa Sénat la avant projet parce que o bɛ se ka ko b'a falen dɛ avant projet la donc n'a taara Sénat in kɔnɔna la sisan yɔrɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ bɛ ka tigɛ pour que la circonscription caya dans ces régions là an tɔ bɛ ko oui an ka yɔrɔ bɛ na cɛ bɔ circonscription alors k'a dabɔ kun ye olu de ye. mɔgɔ n'u ye. mais c'est clair o hali accord in bɛ o priorité di olu de ma o donc ni circonscription cayara sisan nɔ u ka mɔgɔ tata bɛ na caya kɔnɔ. o kuma na n'u ka mɔgɔ tacaw cayara sisan ni règlement fana bɛ dilan hali bi penché bɛ kɛ ka t'u ka yɔrɔ niveau la o kuma na u b'u sago sɔrɔ sariya hukumu kɔnɔna la dɔɔni dɔɔni donc n'i y'a mɛn i bɛna légitimité tɛ mɔgɔ bolo n'i ye légitimité d'u ma déjà ils peuvent bel et bien parler au nom de leur zone et aller où ils veulent et ils peuvent être reconnus par les puissances parce que ou élus là au suffrage universel direct donc o yɔrɔ niveau ye maintenant hali y'a jateminɛ a ye finance de l'état ko kuma ni fɛnw fɛ yan an tɛna an da t'olu la quoi olu ye fɛn tɛmɛnenw ye donc n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ bi bi in na k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw de y'a fɔ non à la France
an ye nin kuma fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna e bɛ se ka o puissance kɛlɛ cogo di k'u gɛn ka wulu su nɔfɛ ka tiɲɛ f'u ɲɛna i yɛrɛ den i bɛ dɛsɛ k'o lasigi ka tasa dafa a ye an t'a dɔn ko ye ko dɔ ye Mali tɛ kida la an kana ɲɔgɔn digi ni fura mobile ye tɔgɔ de b'a la ni an ka sariya dɔnnaw man ka nin don mɔgɔw kunna Dawuda i ye silamɛ walima i tɛ silamɛ ye mais ka silamɛ gulokiba don dɔrɔn ka kɔlɔsi minɛ i tɛgɛ la dɔrɔn ko ye silamɛ an t'o dɔn silamɛya la Mali y'an ta ye walima an ta tɛ Kidal an ka fanga bɛ boli ye walima a tɛ se ka boli ye o fɛn de don mais ka mɔgɔw hakili lasunɔgɔ taa Bugasomugu tribunal la kiri bɛ tigɛ cogo min Bugasomugu tigɛ la o kiri kelen tɛ tɛmɛ yan fɛ o de y'a to accord bɛ signé waati min na aw bɛ hakɛ to kuma taabolo la an ye fɛn fila fɔ an ko accord in kɔnɔ il faut faire très attention mais Konate bɔra k'a da fɔ fɔ ko minnu ko parti min bɛ nin fɛ o y'o don a kɔnɔ min bɛ nin fɛ o y'o don a kɔnɔ donc mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ a yɛrɛ la o de y'a to depuis 2015 waati an ko accord in yan ko fɛn fila b'a kɔnɔ dɛ a jate dɛ a kisɛ bɛ yen o bɛ dɔ tɛgɛ laluma nin yɔrɔ fana bɛ yen laluma bɛ a nin yɔrɔ min na a b'i dɔn n'a ye intégrité oui Mali unité oui laïcité oui mais a bɛ ka kiri tigɛ ni sira wɛrɛ min tɛ république ye min yira an na drapeau yɛrɛ b'aw bolo a bɛ k'o hisse min tɛ république ta ye cɛ ka taa gouverneur bila sansara kɔnɔ walima ka taa sɔrɔsiw bila sansara kɔnɔ o t'an ka fierté yɛrɛ an man ka hali o yɛrɛ fɔ o b'a yira de k'an tɛ yɛrɛ mais ne ye mun question posé nin dɔn bon i ka question na kɛlɛ ma ban n'o de f'i ɲɛna depuis ma don kuma daminɛ la an ye k'a fɔ ko bon dɔw taara bon comme voilà comité bɛ mɔgɔ dɔw taara Kida kɔsanni na ka taa mɔ bɛɛ b'i yɛrɛ ɲininka mais est-ce que kɛlɛ wɛrɛ le tɛ Dawuda kɛlɛ ma ban a ma daminɛ yɛrɛ kuma tɛ ko ka ban n'an bɛ Mali ka kɛlɛɲɔgɔn de nɔfɛ n'an bɛ Mali dafalen de nɔfɛ ka Maliyɛnw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ i n'a fɔ an ka devise b'a fɔ an ye cogo min un peuple un but une foi wala a ma daminɛ mais foro tɛ se ka bin n'i ma binjugu bɔ dɛ o kɔni ça c'est clair f'i ka binjugu de bɔ o de y'a to accord ko in tɛ solution ye. donc toi élection bɛ kɛlɛ ka kɛ yɛrɛ non n bɛna n'i ye o yɔrɔ la n b'a kuncɛ n'o ye relecture ko kuma fɔra yan sisan nɔ mais relecture ye ɲɔgɔn nɛgɛn de o tiɲɛ don a bɛ accord kɔnɔ article 65 tiɲɛ don dɛ mais o y'a préparé fo partout ka jɛn n'a ye de n'aw ko a bɛna relecture kɛ sisan minnu y'u bolonɔ k'a la olu de bɛ taa sigi ka discussion kɛ o e faso jama tɛ wele o an bɛɛ dun b'a dɔn n'a danna olu ni minnu ye mugu ni kisɛ ta contre le pays ani duniya jamana yɔrɔw kan a da tɛ ja Mali la dɛ surtout diɲɛ bɛɛ jɛlen ma hali Rusu mɔgɔw bɛ ka Rusu minnu kɛ drapeau ye duguci sɛbɛn min bɛ yen n'a b'i ka jamana halaki Rusu ko k'a lawale a ɲɛ 40 ma. cogo di. mais o y'a fɔ a ma fɔ bɛɛ ɲɛna olu kuma fɔra ka ban. résolution minnu talen don pour que ka accord lawaleya pour que ka même MINUSMA bila yan nɔ mais la Russie fait partie des membres du Conseil de sécurité. voilà parce que Bouba le reprend sisan Bouba bɛ se sisan sogo t'a la Russie y'o fɔ hali dusu laban na kuma banna o la o. bon mais o relecture la sisan bana yɔrɔ bɛ yɔrɔ jumɛn tuguni i b'a dɔn le 15 octobre 2018 an taara an bolonɔ kɛ pacte dɔ fana la ko n'an ma bɛn relecture ko ni fɛn ninnu na dɔrɔn ko kuma na médiation internationale mana min décide o de bɛ lawaleya bon balan bɛ fan bɛɛ fɛ e m'a ye ni Diop taara Nations Unies la a bɛ a lawaleyali de fɔ wa joonnalama a tɛ relecture ko kuma fɔ a tɛ application intelligente ko kuma fɔ a y'a ka discours laban lamɛn a taalen Nations Unies na Diop m'a kuma fɔ. mais n'u bɛ jamana kɔnɔ sisan u bɛ Maliyɛnw nɛgɛ aw ye sigi min fɔ i n'a fɔ Konate ye sigi min fɔ u ye min kɛ oui a ko relecture bɛ kɛ an bɛna électure non an bɛna relecture kɛ oui an bɛna application intelligente kɛ mais n'u taara kɛnɛma mɔgɔw o kuma tɛ b'u da ye dɛ o kuma la jɔn bɛ ka jɔn nɛgɛ. munna kuma tɛ bɔ olu da ye pourquoi. voilà olu de kan k'o jaabi sisan munna o kuma a bɛ Maliyɛnw digi ni fura mobile la yan donc n bɛ bɔ kɔrɔfɔ la yɔrɔ min na u ye désarmement ko kuma fɔ n bɛ bɔ kɔrɔfɔ la yɛ i b'a dɔn bɛɛ tɛ se ka désarmer o. parce que i b'a dɔn ko SEMA ka combattant fan kelen bɛɛ Yadi ka mɔgɔ don kungo kɔnɔ mɔgɔ olu tɛ marifa di mɔgɔ si ye u bɛ mɔgɔw digi parce que u bɛ to ka bɛn de n'u bɛnna sa u b'u tigɛ di ɲɔgɔn ma u bɛ sɔrɔ ka Mali gosi après politiquement dɔw bɛ t'u ka sira fɛ et cetera donc u tɛ se ka bɛn donc an ka ɲɛsin kɔ ma vraiment Dawuda ka fisa ni kɔlɔn ye donc kɛlɛ ma ban o bɛɛ la anw de bɛ to kotaw la ka kotaw ta ka d'u ma yan fɛ. anw de bɛ to hali bi u ka taa an ka institution baw kɔnɔ on est d'accord n'a niveau ni fɛn b'u la n'u seginna u kɔ on est d'accord ka yafa deli on est d'accord mais ka continuer k'u ta ka t'u bila commandement na après ka tila k'u fosi retourner encore les armes contre le pays o tuma na Maliyɛn tɔ minnu bɛ ka impôt ni taxe sara n'olu ka tunkarankew bɛ ka
kungo ni neno ni fɛn bɛɛ muɲu jamana kɔ kan olu ka sɛgɛn bɛ kɛ fu de ye. mais groupe sama mun ye ɲɔgɔn ye comme i da magara i y'a ka ko na o sama ni e bɛ se k'an bolo fɔ donc olu fɛɛrɛ jumɛn de tigɛra la. bon groupe ninnu bɛɛ tɛ groupe sugu kelen ye mais bɛɛ n'i ka hakilinaw de don par exemple ne bɛ Gatia ta par exemple Mali yɛrɛ ka position de bɛ Gatia bila position dɔ la sur le terrain le groupe d'autodéfense Alhaji Gamou bɛ min fɛngɛ. Mais souvent, ils sont obligés sur le terrain. C'est là que je suis d'accord avec lui, un peu Sibi. Oui, terrain en réalité de. Mais on est accord que les femmes sont face au Konyami. Et va doyen fait pas tout barbaran pour ça. Bon, nous connaissons déterminer la groupe nous met qu'à intérieur de défense. Parce que là, du gamou nous groupe là, quoi communauté par exemple. Ou la communauté Chamambe, il va recours Jamana Coron fait. Merci beaucoup les gars. Il parle tout récemment réunion Minkera. Voilà. Mais il faut groupe double faragnon. Il y a des tournées OK, il y a faut il y a des gars voilà faragnon quoi que groupe baké. J'ai bien compris. Ou ka objectif d'ordre la yini do bula là. Par exemple, kulu doro B o be yad kele tugomina o be groupe tonu nu fana kelete. Donc mima a suna o de ka fo olu be fara ɲɔgɔn kan k'u disi da o kulu ne la n'o ye état islamique ye. N'o ye état islamique ye. Donc c'est pour que sur le terrain il va souvent be Alhaji Gamou ninnu dɔ ye o la parce qu'ils ont un devoir également ou quoi communauté minnu be. mais le groupe là il y a Gamou kuta la de. Non ça c'est il y a ni Gamou ye ɲɔgɔn ye o. Ah bon? Bon, voilà, bon, en gros, au Kumabla. Mais le problème est que, selon les informations. Il y a des gamins Bon. Ah non, voilà, voilà. Ango Bla. Ah, on a dit qu'on Bla, parce que voilà. Par exemple, et puis qu'on a mon fiston. Il y a ni Gamou Alhaji Gamou connaît qu'à sous la même table que Yad. Mindo par exemple, Mbokoro Folare, Alhaji ka communauté be maintenant les Imarades. Et baroko wallahi yorodo be dans les zones du nord. Aba communauté de bita jita sokoma. Nous ka communauté bita jita ou la fait tellement que Bembalia boni yonche. Et dans le souci de protéger l'ensemble des communautés, et je pense qu'il a donné au cadre de Konala. Sinon Gamou connaît Alibi il est derrière le drapeau Mali. Avec un barak au cadre qu'on a là, maintenant il y a le marat de ça à gaucher. Mais nous connaissons boulot, alors qu'on a y a d'accord, ok. Badra, amena e faut en faire. On y a quelqu'un qui fois, qu'on fait amena comment dire Sibima. Ok. Il y a question pour y a quoi nous watina, bon, moi transition et puis quand il a gagné deux il est président et puis deux chef d'état-major comment nous bébrala. Il y a ben nommé, il y a est-ce qu'elle aura le thé la belanine du chez tout noir. Oui, qu'il aurait de Bekaka là bien parce que Konaté tuma do fo buya kasiran de wo jon mi kasiran rebelle nunu be kasiran rebelle be kasiran mais même mun almu e bo kofé olu fana be kasiran parce que Mali be ka avion chamon san ka keleke million san bon keleke million do ne mo ye mo ka keleke million san c'est que kele ko ba kono de donc nunu e u ba don cho kubuga ka minke pas se ka continuer Mali kɔnɔna la n'o ye k'a fɔ ko ka accord in k'a lawaleya i n'a fɔ a sɛbɛnnen don cogoya min na o tɛ se ka kɛ a fɔra ko k'a relecture kɛ u ko k'o fana tɛ kɛ banbagaci min ko o tɛ kɛ mais o fana ko tuguni ko ka bɔ yan ka taa kɛ jamana wɛrɛ la awɔ ko ka taa kɛ jamana wɛrɛ la an fana ka mɔgɔw ko k'o tɛ kɛ Assimi ko k'ale tɛ bouger an ye fɛn minnu ye k'a tɛ bouger ka bɔ Mali kɔnɔ a bɛ lawaleya yan nɔ de a kumaw bɛ kɛ yan nɔ de parce que Mali de ka accord don pour que an bɛ taa jamana wɛrɛ la pour ka taa Mali kuma fɔ ye mun na o b'a yira k'a fɔ an ka yɛlɛma hɔrɔnya tɛ anw bolo alors que an ka mɔgɔw bɛ k'a fɔ bi ko an ka souveraineté retrouvée mɔgɔ min bɛ ka ko souveraineté retrouvée ni o ko ka bɔ ka jamana kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔna la c'est bien kɛlɛ tugu de ma o tuma comme an kun dira ka bɔ ka taa kɛ Algérie o ko to kuma ya o to kuma ya o sɔrɔ an bɛ waati min kɔnɔna la an tun ka fɛgɛ faiblesse quoi faiblesse kun b'an na mais bi bi in na faiblesse t'an na
Ah, donc Badara est convaincu que Bibi n'a que force. Non, bi am se kan firifiri. Ati comme fol la de. Ah, d'accord. Ati comme fol la de. Bi am se kan firifiri. Kɛlɛkɛ minɛnw caman bɛ yen. OK. Ne mɔgɔ tɛ ninnu kɔfɛ. Mali bɛ yɔrɔ min na bi walahi u tɛ se Mali la. Ni mɔgɔ tɛ ninnu. Ne mɔgɔ tɛ ninnu kɔfɛ o de y'a to n y'a f'i ye. N'i ye sɛfan ko n'i ye ka mɔgɔ kun sɔgɔ. Gabakurun ka janfan b'a la dɛ. Gabakurun ninnu bi bi in na. Mɔgɔ minnu b'u kɔfɛ o ye jɔn ye Faransi b'o la a dalu ye jumɛn ye attends Faransi b'o la conseil de sécurité mɔgɔ ninnu ɲɛ b'a la nin bɛɛ bɛ Mali jukɔrɔ Mali dugu jukɔrɔfɛnw de nɔfɛ ka Mali tila o tɛ bi hoyi Mali kɛlɛ min bɛ nin accord ko ni nin fɛn ko ninnu bɛɛ la dɔ yɛrɛ tɛ koyi dugu jukɔrɔ ko kɛlɛ de bɛ Mali la ninnu b'a ɲɛna ne b'o fɔ Tuareg ninnu yɛrɛ ɲɛna n b'a fɔ banbagaci ninnu ɲɛna k'a f'u bɛ kɛlɛ min na bi même n'a da jar'u la a b'olu ɲɛna ko olu b'a nafa sɔrɔ olu t'a nafa sɔrɔ o mɔgɔ minnu b'u kɔfɛ minnu bɛ ka marifa d'u ma yɔrɔ u tɛ marifa dilanna désert la yen o marifa dilan usine t'u bolo yen o marifa min b'u bolo jɔn y'a d'u ma mɔgɔ minnu bɛ ka k'a d'u ma dɛ olu ɲɛ bɛ intérêt dɔ de la n'o ye an ka dugu jukɔrɔfɛnw ye k'a bɔ a ka d'u ye cogoya min na donc hali ni olu a b'u ɲɛna ko n'u sera ka Mali tila k'a kɛ ko Azawad ani Mali bɛ fan tɔ kelen dɔ fɛ k'olu bɛna se ka fɛn sɔrɔ Azawad ko in na n'o tɛ foyi sɔrɔ a la mɔgɔ minnu ye marifa dun u b'a f'u ɲɛna anw de y'a n'i ye aw selen Mali la anw de nɔ don wa an y'a kɛ ka da kun minnu kan o de bɛ kɛ donc militairement u bɛ fɛn bɛɛ bosi la k'a kɛ i n'a fɔ a ka d'u ye cogoya min na Mali ko k'a tɛ taa région a tɔgɔ di diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ka taa accord kɛ mais Mali jo de don pour que an bɛ taa an sigi dugu wɛrɛ la ka taa an kungo foyi mun na ka sɔrɔ an bɛ se ka a ɲɛnabɔ an yɛrɛ fa jamana kɔnɔna la. mais Badara dɛ ne b'a fɛ ka yɔrɔ min dɔn dɛ mun ye ne yɛrɛ fanga dɔɔni o taara ka to ka réunion ban bɛɛ kɛ yen fo kelen de réclamé président et puis mais a ka chef d'état major o fana nommé sisan an yɛrɛ b'an yɛrɛ ɲininka bon n'i y'a ye o sera ka nin kɛ c'est que o jigi bɛ fɛn dɔ kan an ɲɛ bɛ mun na an b'a ko ɲininka est-ce que nin t'a fɛ ka o t'a fɛ ka kɛlɛ wɔɔrɔ di. non o bɛ fɛ ka kɛlɛ de wuli kɛ u ko mois de février nata. parce que voilà kalo min na. nin kalo in. voilà. k'u bɛna k'u ka Mali nord bɛɛ sécuriser rebelle ninnu d'o fɔ k'olu bɛna wuli k'u k'u ka yɔrɔw bɛɛ sécuriser o kɔrɔ ye mun ye u bɛ fɛ ka occuper kura ye de i n'a fɔ u y'a kɛ 2012-2013 u y'a kɛ cogoya min na u bɛ fɛ k'o ɲɔgɔn de kɛ u y'a fɔ ka u b'a nɔgɔ to a la u y'a fɔ aw bɛ se cogoya jumɛn na n'o y'a sɔrɔ aw b'aw ka jamana bonya n'o y'a sɔrɔ aw tigɛlen tɛ aw ka jamana la aw bɛ se k'a fɔ cogo di sɔrɔsiw ɲɛkɔrɔ aw ka président ɲɛkɔrɔ ko aw bɛna wuli ko jamana fa min ni aw bɛ wele ko Azawad ka aw bɛna wuli ko k'o sécuriser aw b'o sécuriser alors que c'est l'armée qui a le monopole de la violence sur tout le territoire national ni cɛ bɛ marifa ta c'est l'armée seule qui doit prendre ni mɔgɔ bɛ yɔrɔ sécuriser c'est l'armée qui doit sécuriser l'armée malienne mais aw b'a bɔ aw da kɔnɔ k'aw bɛna Mali famana Mali yɔrɔ dɔ sécuriser aw tigɛra aw bɛ kɛlɛtigɛ de la o. d'accord. et puis Sibi voilà e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ n ye question posée voilà i k'a ye cogoya. le fait que ninnu bɛ ɲɔgɔn ye ninnu fɛn minnu voilà communautaire an y'a séparé i y'a faamu o réunion bɛɛ ninnu bɛɛ kɛ sisan du 6 ou bien du pardon voilà dɔgɔkun tɛmɛnen voilà bon yecogo caman bɛ a la ninnu da sera a ma u ye caman fɔ k'a fɔ ko u sirannen de don an ka bi fanga ɲɛ donc u fana bɛ kɛlɛ la bɛɛ na mais a yecogo dɔ fana ye jumɛn ye c'est que nin wagati in na an tɛ constitution kurako kuma la i b'a sɔrɔ u fana b'u lamaga yaasa u ka lamɛn olu hakilina ye min ye u ka ta ba la constitution in kɔnɔna na parce que o opportunité fana dilen don sisan o. parce que i y'a kuma tigɛ o y'a fɔ ko constitution avant projet nin k'olu m'o yɛrɛ y'a kɔnɔ. voilà o y'a fɔ k'olu m'o yɛrɛ y'a kɔnɔ. donc nin bɛ se ka kɛ sababu ye kɛcogo ye ka enchère la monter i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na pour que u ka lamɛn maintenant ni kuma dir'u ma u fana fɛla ye mun ye u bɛ se k'u ladon u bɛ se ka kɛ o négociation daminɛ pour que olu fana kunko ka taa parce que ni constitution in bouclera sisan ka processus ban
a ka taa kɛ fo ka taa a loi voter k'a ban pewu bon yarɔ ka sigi o kan tuguni san 1 san 2 kɔnɔ a kuma ka ca donc a bɛ komi opportunité de don bon fo k'a saisir sisan maintenant u bɛ mun kɛ sisan u bɛ mankanw ni fɛnw wuli ka jɔ u sen kan ka attention attirer u yɛrɛ kan maintenant pour que u da ka don débat la u ka ta sérieux la donc c'est à dire chantage de bi kɛra quoi voilà u tun b'o forme na waati dɔw la mais komi sisan fanga kɛcogo yɛlɛmana ko caman fana yɛlɛmana 2012 ninnu waatiw ni sisan cɛ i b'a dɔn n'u kun kumana ka kule ani fana u ye fɛn dɔ fana faamu bon est ce que u bɛna marcher sisan ten kosɛbɛ c'est que u tun bɛ jouer ni mɔgɔw ka nerf ye quoi o fana nin bɛɛ bɛ kɛlɛ la o m'a faamu wa i bɛ surtout n'a fɔra dɔrɔn ko bon drapeau filɛ nin ye k'o fɔ bi a bɛ carin surtout bɔlɔlɔw bɛ yen sisan i b'a fɔ k'a bila dɔrɔn maliyɛnw ka fasoko tɛ ko denni ye an bɛɛ bɛ fitina an yɛrɛ ma o fana ka d'u ye o bɛɛ kɛlɛ kɛcogo dɔw ye quoi mais fanga tɛ se ka o tɛ fanga yɛrɛ yɛrɛ o m'a faamu wa ni duguma anw bɛ se ka fɛn o la dɔɔni peut-être mais fanga man ka bɔ a bɛn kɔnɔ ko parce que dɔ ye mugu ci yan fɛ ou bien dɔ y'a intimider olu tɛ se ka céder o la quoi i kan ka taa ni min ye i bɛ taa n'a ye ni hakilisigi de kɔnɔ bon u ka fɛnw bɛ se ka faamu ten komi fana a bɛ se ka kɛ u bɛ kɛlɛlabɛn yɛrɛ yɛrɛ fɛnɛ na o fana bɛ se ka kɛ parce que mɔgɔ tɛ a ka stratégie fɔ mɔgɔ ye i bɛ fɛn fɛn ye kɛnɛ kan ten nin bɛɛ ɲɛ bɛ min na de mais stratégie yɛrɛ yɛrɛ kɛlɛ la mɔgɔ si t'o fɔ o anw t'an ta fɔ olu yɛrɛ fana t'u ta fɔ mais maintenant komi an bɛɛ jateminɛkɛlaw de an bɛ se ka minnu faamu a la k'a da komi ko kura tɛ diɲɛ na o ko minnu delila ka kɛ ka tɛmɛ ani kɛlɛ kɛcogow la i bɛ minnu dɔn a la i b'a ye k'a fɔ k'a bɛ se ka faamu nin cogo ninnu na quoi. D'accord. mais Bokele hakɛto n bɛna o Sibi fanfɛla la est ce que fɛn bɔra ka Badara bɔra ka min fɔ sisan nɔ ko u bɛna nord bɛɛ sécuriser est ce que nin bɛɛ tɛ fɛɛrɛ pour que k'u cooko ni Mali armée wuli o kama ka fɔ donc armée de k'a ka fɛn bɛɛ kɛ pour que Faransi k'a fɔ affrontement kɛra donc olu bɛna ka na mɔgɔ dɔw dɛmɛ parce que bin kɛra dɔw kan est ce que nin bɛɛ fɛɛrɛ to ni Faransi fana bɛ k'o labɛn. o bɛɛ bɛ se ka k'a kɔnɔ parce que jamana bɛ bolo min kan sisan i b'a dɔn an ye sira dɔw labɔ bon an ni mɔgɔ dɔw an jɛɲɔgɔn kɔrɔ dɔw tɛ cogoya la ten tuguni bon olu fana ma garantie fosi d'anw ma k'a fɔ k'u b'an to nin cogo la ten bon ninnu fana surtout ninnu nacogo bɛɛ daminɛ bon Faransi tɔgɔ fɔra yan ka caya non comme il faut b'a tɔgɔ non bon tu sais mais ils ont parlé donc toi tu es ou bien c'est bien mon folie il va sɔrɔ diplomatie de kɛ non o tɛ bɛɛ n'i ka kumaw fɔcogow don bon d'accord mais hakilima bɛɛ b'a faamu ne kɔni b'a faamu bɛɛ n'i ka kumaw fɔcogow don ni o de ka di ye an bɛ se ka Faransi voilà i y'a faamu olu tɛ bon mais o tɛ Faransi fɔli ni fɛn ninnu anw y'u fo ka sɛgɛn. a ne b'a sɔrɔ a dalu dɔ bɛ dépuis minnu bɛ nord la u bɛ Faransi bolo depuis da tɛ politique kuma la. d'accord anw y'u fɔ Faransi dugukolo kan. ni minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Faransi olu bɛ dɔ dɔw la ka MNLA tun bɛ Strasbourg Saint-Denis. Faransiw ka service de DGSE direction générale de la sécurité d'État de tun b'a assurer. anw y'olu ɲini fo k'u siyɔrɔ ye ka t'u kɛlɛ an tun bɛ se ka sa mɔgɔ t'a dɔn yɛrɛ an bɛ min na yɛrɛ. donc anw sɛgɛnna o kuma ninnu na quoi tellement an y'a fɔ ka tɛmɛ n y'o de fɔ n ko kɛlɛ cɛfarin de b'i mago a tɔgɔtigi ye an b'o kɛnɛ de kan bi Mali kɔnɔ d'accord mais an ka ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn dɔn donc an tɛmɛn'o kan ne tɛ san 35 la bilen an bɛ o sanfɛ d'accord n bɛna min fɔ dɔrɔn c'est que ninnu an bɛ kuma o kuma la Bukele n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ n ko diɲɛ ye kɛlɛw de ye diɲɛ ye kɛlɛw de ye tiɲɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ kɛlɛw de b'a kɔnɔ quoi i ka tiɲɛ min da ka di i ka jamana la e b'o de minɛ i b'i banban o de kan o de ye ka tiɲɛ parce que o de bɛ ka jamana ka sɔrɔ i ka jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ bɛ o de la f'an k'a faamu k'a fɔ ko kumaba in wo disi gosi in wo peut-être a ka fisa dɛ mais n'an ma kɛ baarakɛla ye baarakɛ jamana ye n'an ye yɛrɛma hɔrɔnya fɛn o fɛn ta a bɛ tila ka tila an na tuguni diɲɛ bɛ minnu bolo u ka gindo tɛ fosi ye sɛbɛ kɔ. ok Bukele fo nin yɔrɔnin ka fɔ k'a la tilen quoi parce que an b'a wagati la bi o b'a patriote kuraw bɔlen don sisan mɔgɔ dɔw ye faso kanu sisan nɔ dɛ mais a b'anw jeli de la quoi mais an ye min fana faamu diɲɛ kɔnɔ ka da bon i bɛ yala i bɛ jamana wɛrɛw ye ani kalanbolow ni fɛnw kan hakili bɛ bɔ ko caman kalama ni dynamique min filɛ sen kan ten ɲɛ bɛ Modibo ninnu ka différence ni ninnu ta ye jumɛn ye c'est que u ye révolution daminɛ u y'a soutenu ni baara ye quoi n b'a faamu wa u ye mɔgɔw bila baara la
u ye paysannerie dɛmɛ k'a booster k'a adamadenw ka fɛnɛya yɛrɛ de fagolenya u y'a ɲini k'a yira k'a fɔ ko baara de bɛ mɔgɔ mun nafa yɛrɛma hɔrɔnya in bɛ sinsin baara de kan mais anw ka yɛrɛma hɔrɔnya kura min filɛ senna ten a bɛɛ bɛ ka kɛ bɔlɔlɔ de kan ni min ye téléphone kelen san 8,000 u bɛ taa crédit k'a kɔnɔ k'i sigi ka tile bɛɛ ban kuma la bon a bɛ bɔ yen dɔrɔn nin yɔrɔnin ka faamu dɛ a bɛ bɔ yen dɔrɔn a bɛ t'i sigi a bɛ taa tedaganin sigi mais e bɛ ka minnu kɛlɛ olu tɛ sunɔgɔ yɛrɛ donc fo fɛɛrɛw de ka na jamana in kɔnɔ sisan accord d'Alger o fɛn o fɛn wo n'i y'an bɛ nin na nin bɛɛ ye an ka fɛgɛn de n tɛ mɔgɔ an ka dugukolo o y'an ka dugukolo de ye min b'an kisi ka bɔ nin ma n'a ye fɛn fɛn sɔrɔ sisan a kɛ hali acquis ye hali faransi bɔra yan o ma bɔ yan 63 o ma gɛn yan 61 o ma gɛn yan u ma na tuguni yan bon hali n'u taara nin fana la tuguni n'an tora ko an tɛ baara kɛ k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ sinsin ni baara de ye u bɛ segin ka na tuguni fo segin kojugu donc maliyɛnw ka bila baara la n bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ nin fanga in ye accord d'Alger o fɛn fɛn wo ko u yɛrɛ bɛ ka faamu sisan parce que rapport de force de relation ye quoi rapport de force de don bɛɛ b'i ka intérêt de nɔfɛ ni baara bɛ kɛ an ka baara kɛ n'an ti baara kɛ jɔnya in an bɛ bɔ a kɔnɔ an bɛ don a kɔnɔ an bɛ bɔ a kɔnɔ an bɛ don a kɔnɔ n bɛ se ka min fɔ o ye Konate Bukele n'i bɛ nkalon kɛlɛ i b'a kɛlɛ ni tiɲɛ ye kana kɛlɛ nkalon ye i y'a faamuya min bɛ ne ni ninnu cɛ o ye ka fɛn fɔ sɛbɛn kɔnɔ min t'a kɔnɔ o tɛ sɛbɛn kɛlɛcogo ɲuman ye. jɔn y'o fɔ a bɛ yɔrɔ jumɛn. b'a la nin b'a la n bɛna kelen-kelen. an ye min fɔ n'o t'o fɔ. fɔlɔ article 115 n ko n bɛ kuma i ko ko n ka to fɔ ka tila. Voilà, effectivement. Bon, vous aussi, a b'a to yan fana b'a fɔ. Voilà. I y'a faamu, voilà. Donc, voilà, vas-y. mɔgɔ bɛ se ka segin video in kan an bɛ dɛmɛ o bɛ se ka segin k'a lajɛ tugun a kɛtɔ ka article 115 fɔ a y'a fɔ kun kelen pe de kama o ka segin k'a lajɛ tugun a ko ko accord d'Alger min filɛ k'a bɛ a b'an ka sariya sunba sɔsɔ ko article 115 b'a fɔ k'a kun ka taa da fasodenw ɲɛ ma u ko a référendum u ka kuma la a y'a fɔ ni hakilina de ye o de tɛ tiɲɛ minɛ sa accord d'Alger tɛ k'a fɔ ko ka Mali dugukolo tila ka dɔ di dɔ ma ka dɔ fara kan o ko tɛ o o ye nkalon de ye o n ye kuma fɔ ni hikima ye bon kuma a b'a cɛnin fɔ a ye o ye nkalon de ye c'est pas vrai donc min ye tiɲɛ ye o ye a tun bɛ ka taa assemblée de la parce que bɛnkan sɛbɛn de don nin fana fɔ ko a ma ratifié ko tɛ kɛ bɛnkan sɛbɛn ayi dɛ c'est écrit traité de paix avant le pas de ratification d'accord o ye mun ye a sɛbɛnna a papier kan k'a fɔ ko nin laɲini bɛ ka na ni bɛn de ye jamana ni ɲɔgɔn cɛ a dɔ ye jumɛn mun b'a kɛ yɛrɛ bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ ye ka don a kuma yɛrɛ fɛngɛn kɔnɔ fɔ o ye Mali ye obligation dɔ t'a kɔnɔ Mali y'a fɔ k'a fɔ kɛta dɔw o jagoyalen Mali ma a kɔnɔ kɛta dɔw jagoyalen bɛ Algérie ma a kɔnɔ kɛta dɔw jagoyalen bɛ Burkina ma a kɔnɔ kɛta dɔw jagoyalen bɛ Conseil de sécurité ma a kɔnɔ donc diɲɛmaa fana ye kɛta dɔw ta a kɔnɔ donc nin tɛ dɔrɔn ko aw ni banbagaciw ni ɲɔgɔn cɛ quoi i kuma faamuya donc o de b'a kɛ traité de paix a kɛ accord international ye relatif à la paix bon a dun fɔra ko ni o don a kan ka taa da an ka wasadenw ɲɛkɔrɔ o de sɛbɛnnen bɛ o u y'o de kɛ u ye sariya sunba sɔsɔ o de kun kama n'an ka sariya baarakɛlaw kun bɛ du jɔyɔrɔ la i y'a faamuya n y'a kuma fɔ ka tɛmɛ a waati la o o kuma ka sɔn ka nin application si la sɛbɛntiya sariyabulon kɔnɔ mais o ka fɛgɛn o m'o kɛ donc sisan ni sariya ma tɛmɛ bolo sira ɲuman fɛ a ma bali fana a labaarali la fo a ye waati jan sɔrɔ an bɛ don ko wɛrɛ de kɔnɔ n'o ye fait accompli ye ça devient un accord de paix de fait an b'o de la i y'a faamuya donc ka bɔ kuma kɔnɔ référendum ko min n'a bɛ k'o fɔ a nɛnkun kan o bɛ fɛn kelen pe de kun na ni article kɔnɔ o ye ka dɔ bɔ Mali dugukolo la wala ka dɔ fara kan wala k'a falen dɔ la o tɛ se o de bɛ yen donc n ko kuma la kelen o ka diya bɛɛ ye min ye zone de développement ye des régions du nord k'a fɔ ko an ka kɔdun yanfan région bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan
kani barayoro voilà barak keda de do kadaele où il y a un conseil consultatif où il y a marabe que au région ça va encore ni jekulu mi ko aussi et au fond le minkera ka fo ko ni to mi uja usuku yero woloma utaza wadiwo forcément avec kuma quelque chose comme si naturellement ça wadde non ne bora to mautu ndar gawo ntara fo kita les frontières là mais gawo ka te fait ko mais tout le monde fait ils sont opposés, les populations sont opposées à ça. Il y a un accord de signer, il y a eu des consultations. Nous sommes civils, mais on est mais on a même voté pour le où il doit avoir un azad là. Quand nous tous les représenter, on doit pas faire. On doit tout compter faire. Quand nous tous les représenter. Toi, quand on fait un montant comme nous sur là, c'est naturel de azad. Non, pas du tout. Mais pas du tout. Non, c'est moi fait. Comment que tu veux? Comment tu veux? Non, pas du tout. Et à fora mimi to mimi jegota. O te ndoyene ala ambola. Mali de na tobo dugu tobo la. Ya famille. Au principe akoko. Ni allez mi fora ka ko président élu sur le moi je suis pas vraiment favorable à ça. Au principe akoko, après c'est faux. Vas-y. Mais pas faux. Article il faut. Aglement ya femme ça t'a raconté. Abina vas-y. Aglement ya femme. Non. Funga tagadele. Non, ay mu fo ya ko babsa ay question de poser kuna donc ce qu'il a entendu dire là e be mu forani ire mala dalube alo kaba rom na kigo fo mais c'est ko abi obati Marige bon dis ça bon abi kele fait ça ati de be mena je vais juste mettre dans ma gagne ni yana. Voilà. On a le temps, hein, bon, voilà. Donc, abako non. Mais abako ça va, il y a automatiquement clair. Voilà. Mais abako aller à Fochugam na betia. Non, abina Badra Fochugam na. Non, titi, nous de fomene. On badra Fochumina. Kavoko ni zoning créé là, ils vont s'appeler Azawad. Non. Afroto Mouja, au secours le wolo là. Et puis au droit, on recrute le bay. C'est fait, il y a même un truc ça. Fait, il y a mesures spécifiques. On a tenu mon accord, il y a une chose sans contraire. Fait une spécifique. Quand vous courez, il y a une normal. Où il y a c'est là qu'on a coupé ce qu'il y a une Mali raison problème. Et ça. Mais 20 100. Tu vois comme le c'est bien. Non mais t'as quoi dans le code il y a voilà. Ben il flag la journée. Ah non mais c'est toi qui non t'as une bouge là. C'est toi qui l'as cherché. Oui, ça dit que voilà, vas-y. Voilà, il est là haut. Donc faut que je cherche. C'est que il est là. D'accord, il y a article 4 ça article 4 ça quatrième bureau là ça ça ngatem. Article 4. Article 4 ta. Ngambula. Accord me fera article 4 là. Article 4 là. Ngambula. Badra ba don badra. Non. Article 4. Voilà. Voilà, vas-y. Ni badra ba do ko de ka ko ba ko no. Voilà. Menga n'ale b'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na n'u na kun kuma bɔ o tɛ yɛrɛ ko nin tɛ kuma ni sincérité yɛrɛ y a pas de sincérité dans le débat si y a sincérité dans le débat an bɛ tiɲɛ dɔn k'a fɔ maliyɛnw ye e b'a dɔn ne ka min fɔ a ma diminuer i y'a faamu voilà merci e b'a dɔn ne ka min fɔ ko b'a kɔnɔ e bɛ tila k'a kɛ ko min b'a jira mɔgɔw la ko min ka ko dɔn ka tigɛ o b'a ko ne fili kuma ye a filɛ a bɛ yan a kuma b'i bolo donc a filɛ a ko les dispositions de portée nationale yamara n'a tara y'a faamuya jamana in kungo kan ni accord in kɔnɔ sera mise en œuvre prioritairement dans les régions du nord du Mali a bɛ daminɛ fɔlɔ jamana kɔgɔduguyan fan fɛ sans préjudice de mesures spécifiques donc hali ni yamara kɛrɛnkɛrɛnlenw bɛ yen comme zone de développement min n'a créé la tan yan fɛ pour cette partie du pays ces dispositions sont applicables aux autres régions du pays a sɛbɛnni filɛ Même la débat
il y a là-bas donc maintenant a b'a labɔ dɛ, ni de y'a yɔrɔ fɔ a ye. a ye mun fɔ nin ye o a b'a kɔnɔ b'a t'a kɔnɔ Aïcha n ko a b'a kɔnɔ mais a fɔcogo a faamuya cogoya quoi a faamuya cogo c'est à dire que ni accord in tɛrɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ ni a kelen bɛ dɔrɔn pour les régions du nord d'accord ok ni accord in kɔni d'accord vas-y an filɛ dɔw ye ma hakilimaw de ye ko taa ta k'a lajɛ n ko a b'a kɔnɔ laɲini ye nin de ye i y'a faamuya n'i ko lalama ko tile filɛ nin ye a b'i bolo lajɛ bolo tɛ dɛ i y'a mɛn k'an bolo lajɛ n b'a kɔnɔ d'accord n bɛ kuma de la i y'a faamuya hakili in ye hakili joli de ye a ka ca ne bɛ fɛn o fɛn ye sisan ne b'o dɔn article min kɔnɔ e t'o dɔn o article kɔnɔ o bɛ yen o hali kɔnɔ dusu la o donc ne kuma de ye kuma hakili ka ca donc ne ma b'a kɔnɔ parce que n b'a dɔn n y'a kala kɔnɔ i ko k'a ta kɔnɔ i ye so de k'a ta kɔnɔ ne ma b'a kɔnɔ n ko yɔrɔ kelen tɛ yɛrɛ hali yɔrɔ kelen tɛ n ye dɔ de dɔrɔn tɛ o a bɛ yɔrɔ caman na ni kelen tɛ donc maintenant ne bɛ ka ɲini parce que ne ma ko kana n bila kɔ i ko n ka ɲini ne ka ɲini yɛrɛ ne hakili jigin a la ko k'a bɛ nin yɔrɔ la effectivement a bɛ yen donc n ko maintenant e kan ka ne tiɲɛtigiya sa ka fɔ ma nkalon tigɛ n k'a ko ne yɛrɛ filɛ article to t'ale o t'a dɔrɔn dɛ a b'a yɔrɔ caman na je continue donc k'a fɔ donc a bɛ se ka kɛ Sikaso an ka région ni an ka assemblée élue an ka assemblée an ka wasadenw fana ta Sikaso u ka élu au suffrage direct donc Sikaso kaw yɛrɛ k'u ta directement u bɛ se ka décider k'a fɔ bon an ka Sikaso falen ka kɛ Kɛnɛdugu ye an ka kayi fɛn ka kɛ kaso ye an ka nin kɛ tan an ka Mopti bɔ ka kɛ Masina ye o dɔrɔn bɛɛ bɛ bɔ o tɛ baasi ye ne yɛrɛ filɛ ne fɔdama n m'a fɔ Koro Azawadi ko je suis c'est-à-dire n tɛ fɛ ka ne non an ko ninnu bɛ ka kɛ min o de tɛ kelen maintenant mais ne ka question nin kɛ c'est important ɔ bɛ segin na kelen o y'o ye ninnu bɛ ka kɛ min o tɛ et puis fila ninnu ye jɔnw ye k'u b'a fɔ k'u bɛ an ka dugukolo fanga tɔgɔ yɛlɛma kɛ k'a k'u sagonata ye mais ni dugudenw yɛrɛ ko sini k'a fɔ anw tɛ fɛ ka wele Kidali wala anw tɛ fɛ ka wele Gawo anw bɛ fɛ ka wele ninnu de la ne b'u donner ka wele o la yɛrɛ ka kuma faamuya donc nin tɛ sɔn Bamacika wula yɛrɛ ye Gawo k'a fɔ an nafa ta fo Gawo ka kɛ nin ye aw dun ma ci Gawokaw fɛ o ye fili kuma ye o tɛ ladiriya sira ye kasi ka kuma donc o zone c'est o kuma lakile o fan fila fɛ suffrage universel directif fana o kelen don a dannen tɛ n'ordre ma kɔgɔ dugu fama min bɛ accord kɔnɔ dɛ ne ma fɔ k'a ka ɲi dɛ n bɛ k'a fɔ de min t'a kɔnɔ quoi c'est à dire accord tɛ accord in fɛ parce que n ko a risque ka bon ka taa n'an ye jamana in cili ma i y'a faamuya mais o kɔrɔ de ko nafa kelen t'a la dɛ n y'o fɔ ye yan n y'a nafa dɔ fɔ ye o kɔrɔ tɛ fana ko mɔgɔw fɛn fɔ ko nin ye min fɔ k'o bɛɛ b'a kɔnɔ tiɲɛ tɛ n y'a fɛ dɔw fɔ a t'a kɔnɔ donc suffrage universel direct n'o ye ka mɔgɔw wasadenw élu ka wasadenw élu au suffrage universel direct u y'a kuma fɔ yan u y'a fɔ ɲɛsin nord dɔrɔn de ma a ye segin a ka vidéo lajɛ nord b'a mais nord dɔrɔn tɛ c'est pour toutes les régions du Mali que c'est prévu o yɛrɛ tɛ min kalama le code des collectivités territoriales 2017 a b'a kɔnɔ ka ban o donna an ka sariya sugu yɛrɛ kɔnɔ sariya fɔlɔ kɔnɔ ka ban mais ne ye question posé en tant que chercheur là voilà comme il y a photo min na k'a ye k'a fɔ ninnu ko ka bɔ yan ka taa bila jamana wɛrɛ la ka taa kuma kɛ jamana wɛrɛ la puis mais an ye k'a fɔ o ye réunion ba min kɛ un qui est programmé comme président et puis o dɔ nommé comme chef d'état non o ma daminɛ bi Bokele o ma daminɛ non o ma daminɛ bi an bɛ san caman bɔ bi ninnu b'u ka ɲɛmaa wele le président de la CEMA la o tɛ bi ko ye dɛ o bɛ u bolo a bɛ san caman bɔ depuis CEMA kiri la b'u bolo depuis 2015-2016 au boulot. Donc c'est l'état-major. Non, c'est pas la première fois. Au cas chef d'état-major. Avec un mot Bioko Algabas. Voilà, ne pas fait justement. Que c'est lui le président de l'Azawad. Qu'il n'a pas d'ordre à recevoir de Assimi. Voilà, il a fait ça. Et puis maintenant, il a nommé même un certain général. Voilà, il était dans les calendriers. Ne kuma fila de Bokele. Bokele ne bɛ kuma bɔ ɲɔgɔn na de. D'accord. Maintenant a ye min ma o ye SEMA de ye. Non ne ye texte min ye ɲɛ na o ye SEMA de ye. SEMA président. O réunion min kɛ kɔsani na dɛ. O kɔfɛ o ye lettre bɔ. O kɔfɛ o ye communiqué min kɛ a signé la président de la SEMA. A ye chef d'état-major falen o communiqué nin kɔnɔ. O y'a sɔrɔ chef d'état-major tun b'u bolo kɔrɔlen o. I y'a san caman ye o. Ne k'o de f'i ye o. Maintenant ne k'o de f'i ye ne k'o de wɔlɔ la o tɛ kelen ye o tɛ madame bi. I y'a faamuya. Maintenant ale ye min ma o kuma wɛrɛ de ye. Maintenant ne ma mɛn kulo la dɛ ale bɛ k'a fɔ ne sisan. Ko dɔw ko Algabas de Azawadi yɛrɛ président sisan o tɛ Mali reconnu. Au fɔra o communiqué yɛrɛ fana fɛ k'a jira ko Algabas là c'est lui qui est le président. Il y a puis il a nommé chef d'État. Il a même dit que
que Assimi est le président de la rue de Bamako, qu'il n'y a pas d'autre à lui donner. Donc il fallait que Assimi dans la quelle aurait dit, puis c'est Sigafon là. Parce que Assimi Go, d'ici le 17 mars, il dit qu'ils n'ont pas d'ordre à recevoir de Assimi. Voilà. Quoi, Assimi est président de la rue. C'est bien clair. S'il vous plaît. Les triples. Communiquer. Il y a famille. C'est écrit coordination. Non, comment faire le clair? Parce qu'il y a avec c'est coordination des mouvements de l'Azawad. C'est ma. Communiquer. Il y a famille. Azawad Kavoko, président de l'hôtel. C'est ma président de tout. C'est au nom du bureau exécutif classement. Au-delà, ils ont nommé comme chef d'état-major le colonel Hamed Rissa Ag Mohamed Assaleh, chef d'état-major. Qui est le président? Le président, c'est Agras. Mais glacément. Pas de l'Azawad, quoi. Comme les 3 régions du Mali. Non, non, de la SEMA, le mouvement. Maintenant, allez avec un il faut que je pense que nous, au communiqué de locaux, ko ute an ka président an ka autorité reconnue n'o kuma kɔni mɛn n tulo la k'u t'a reconnu y'a faamuya ka ko ɲɛ fana olu ka participation suspend c'est à dire ko k'u tɛ accord ko in a labaarali ninnu k'u b'u ka ɲɔgɔn fɛ baara u b'a ɲɔngiri fɔlɔ y'a faamuya donc n'u ye nin fɔ hakilina wɛrɛ bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ an bɛ se ka min kuma kɛ mais k'a fɔ ko olu y'a u bɛnna k'a fɔ ko Azawad yɛrɛ ye comme a dama territoire de ko Agabaz de ye président ye non ne m'o mɛn. Allez avec comment faire ça. Maintenant, je continue. Voilà, il y a ça. Non, il est ça. Non, non, on nous laisse. Chacun aura 2 minutes. Conclusion. Non, elle me dira il a fait près de là. Chacun a 2 minutes. Conclusion, Ferredjma le B a refait. Donc, Sibi, madame est là. Donc 2 minutes. Voilà, il a fait. Voilà. Comment l'avant? Bon, comme il y a un biboro sira accord de camp. Accord quand il y a même faut téléala. C'est que accord nous sira. Jamana fanga munu nana ka kon hakili be Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ma kuma kero de kono klaliko ani ka jamana in don sira fɛ min da man di malidenw na walima mun bɛna kɛ sababu ye ka fanga gulon siya la i n'a fɔ an b'a ye jamana wɛrɛw kan Liban b'o la an ka fanga bɛ minnu bolo bi u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ Mali ni kunawolo ka bɔ nin ko in na sibiri nɔnkɔnda kana bɔ an ka dugukolo la siya kana yɛlɛ siya sanfɛ ko parce que u ka donna ta bɔra ten explication fosi kana sɔrɔ o la maliden bɛɛ kelen ni mɔgɔ min yɛrɛ don kɔnɔ o kuma la sa an maliyɛn damaw ni ɲɔgɔn cɛ ni an bɛnna fɛn o fɛn kan o ka kɛ jamana ka hɛrɛ n bɛ se k'o de fɔ bon peut-être komi an bɛ contexte dɔ fana kɔnɔ an bɛ transition contexte de kɔnɔ camancɛ fanga an bɛ se ka min fana fɔ fanga bɛ a réalité bɛ mɔgɔ minnu bolo o ye sɔrɔsiw de u ka fɛɛrɛ kɛ nin kumaba fɛn o fɛn bɛ sen na nin dynamique fɛn o fɛn enclenchelen don u ka Mali bila baara sira kan baara dɔrɔn de bɛ adamaden munafa ni tant que politiquement mana ka se ka jeunesse bɔ ni marasme in kɔnɔ sigili ni fɛnw kɔnɔ ka kalansow bila u sen kan tant que o ma kɛ an bɛ kɛlɛ fɛn o fɛn na a bɛ kɛ i b'a fɔ ko jɛnbɛ fɔ mankanba bɛ ci mɔgɔw bɛ ɲaga dɔnw bɛ kɛ tɛgɛrɛw bɛ fɔ ni jɛnbɛ fɔ banna o y'o bannen bɛɛ bɛ t'i da ka sunɔgɔ ala kana kɛ jɛnbɛ fɔ. Konate voilà donc an bɛ kuma de ma 2 minutes.
ni bɛ se ka tɛmɛ tɔw la parce que ne bɛ ka fɛn dɔ ɲini non ne kuma fɛ quoi an b'a fɛ ka compléter en même temps ne bɛ ka fɛn dɔ ɲini kuma tɛmɛ quoi ne ka fɛn dɔ ɲini pour l'intérêt des spectateurs non c'est mieux c'est moi qui dirige le débat an bɛ ka ɲini fɛ de o c'est pas non c'est pas autre quoi waati de sera o voilà an b'a fɛ mais ne ka kile la o sɔrɔ y'a ye non mais hali ni ye kuma wɛrɛ bɛ yen voilà bon d'accord ni kuma wɛrɛ bɛ se ka sigi o kan y a pas de souci ne ka kuma laban en tant que grand chercheur voilà i ka kuma ye min ye ni accord in a tɛ se ka labaara a sɛbɛn bɛ cogo min na fura foyi t'a la a tɛ se a tɛ se ka labaara a sɛbɛn bɛ cogo min na parce que minnu y'a signé n'u a b'olu yɛrɛ kun kan fɔlɔ-fɔlɔ n'o ye Mali yɛrɛ ni Banbagaci kɔrɔ ninnu ye u tɛna bɛn a la a filanan a labaara min na an ka kɛ ni fɛɛrɛ ye a kana wolo tiɲɛni ba la jamana ye tiɲɛni c'est-à-dire jamana tila la wala ka jamana k'a fɔ ko ninnu bɛ fɛ ka jamana tila k'a fɔ b'u yɛrɛ ka état dilan yɛrɛ k'u ye indépendant ye o hakilina in o tɛ yen akari in kɔnɔ o bilala o tɛ yen o tɛ yen fiyewu nka dɔ wɛrɛ bɛ yen o jumɛn ye o ye autonomie de ye o ye fédération hakilinanin dɔw de ye fédération tɛ indépendance ye o fédération ye an bɛ to Mali kɔnɔ Mali ye jamana kelen ye an bɛ to o kɔnɔ unité i y'a faamuya nka anw bɛ kɛ an dama région min ye fanga bɛ di an ma ka se hakɛ la hakɛ min b'a to fɛn min ka di anw ye an ka sigida ka kɛ o cogo la ka labaara o cogo la an bɛ se ka a caman sɔrɔ o sira fɛ. donc misaliya a bɛ comme Nigéria bɛ cogo min na. parce que pour que Mali ka. voilà Nigéria bɛ cogo min na. Nigéria bɛ cogo min na. voilà a bɛ donc e yɛrɛ fɛ o ka laɲini ye dɔw de ye. voilà o de bɛ d'abord o de ye jeune accord in kɔnɔ o tɛ ne ka laɲini ye fɔlɔ mais o de bɛ accord in kɔnɔ. accord yɛrɛ. fédération kuma de don. non a tɛ ne ko fédération dɛ. autonomie. voilà mais jate minnu b'a kɔnɔ a bɛ ɲɛsin o de ma quoi. i y'a faamuya ani mun bɛ kɛlɛ min na sisan yɛrɛ n'u bɛ k'o da kɛnɛ kan ni diɲɛ bɛ k'i tulo denw fɛ o y'o de ye diɲɛ ma ka kuma fɔ k'a diya u m'u dɛmɛ abada indépendance kuma na o tiɲɛ ka fɔ le conseil de sécurité hali sini n'u ko bɛ ninnu dɛmɛ indépendance kuma la Bogele an bɛ nɛgɛ min na ɲini o b'a kɛ an bɛ san 40 ka kɛlɛ la yan a ti ban an bɛ tila ka segin dabila parce que anw tɛ se diɲɛ bɛɛ la quoi le conseil de sécurité la ni anw de y'a an ka statut ratifié ka don Nations Unies la ka bɔ fɛn fɛn lakana fanfɛla ye sécurité fanfɛla ye ni bɛnkɛrɛ ka sécurité jamana min an ka jamana kan misaliya la conseil de sécurité bɛ se ka a kuma ta k'a da ka tabali kan n'a ko ko a mankan bɛ diɲɛma yɛrɛ ka sécurité menacé yɛlɛ min ka di olu ye o b'o fɔ a bɛ taa o sira fɛ. mais droit de veto ko t'a la. non mais o tɛ conseil de sécurité o y'o bɛɛ de ye o komi n ko ko conseil de sécurité mɔgɔ b'u kɔ non. conseil de mɔgɔ t'u kɔ dɛ n'olu b'u ka tɛgɛ tan o tɛ hakilina min ye mɔgɔ si u m'u dɛmɛ o la indépendance ko u m'u dɛmɛ o la mais fédération ko o kuma in u y'u tulo da o fɛ bon dun tɛ anw fɛ la ye parce que anw ma pɛrɛ fédération kama a tɛ komi moi je suis opposé à la fédération en tant que telle hein mais fɛn bɛ labɛn de hali décentralisation min filɛ nin ye n'i y'a mɛn bɛ bɔ yɛrɛ kɔnɔ est ce que an y'o appliqué ɲɛ fɔlɔ an ye décentralisation min daminɛ 96 an m'a appliqué ka ɲɛ o. a wolola min na an bɛ yɔrɔ la an ma wolo k'a fɔ ko sigida ka b'u yɛrɛ la o ma b'u yɛrɛ la o donc an ma tila an ma fɛn min yɛrɛ labɛn an ma daminɛ subvention min fɔ an ma tulo yɛrɛ la fɔlɔ aw ka an ka taa étage fɔlɔ la donc o baara in kɛcogo nin t'a kɛcogo ye fédération o tɛ sisan ko tɛ décentralisation min filɛ nin ye an ka segin kura ye ka élection directe ninnu bɔ a la ka a dilan kura ye walasa minnu bɛ u ka sigidaw la u ka ɲini ka sigida yiriwa siraw kan u hakilinataw ka dɔn u yɛrɛ ka se k'u sagonataw fɔ o ye ɲuman ye walasa jamana maracogo yɛrɛ ka nɔgɔya donc ne sago ye min ye ni accord in a ka sigi kura ye u k'a kuma fɔ ni o tɛ se ka kɛ Mali k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ni o tɛ se ka kɛ Mali k'i jɔ a jɔyɔrɔ la parce que an tɛ se ka to nin na ten sen kelen pa kelen ɲɛfɛ pa kelen kɔfɛ an tɛ ban ɲɔgɔn na a man ɲi. d'accord ok Badara. ok ne bɛ min fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw anw ye société civile de ye c'est à dire nin accord ni baara kɔnɔna la n bɛ fɛ toujours u ni anw k'an bolo di ɲɔgɔn ma fɛn caman bɛ yen
olu tɛ se k'a fɔ. donc o n'a aw tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ de. non ni anw tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ko k'i bɛ u laɲini yɛrɛ k'u lasɔrɔ vraiment problème de don. mais o bɛ se ka kɛ cogo di. mais oui e n'o tɛ se ka sigi ɲɔgɔn fɛ. non c'est à dire que an b'a laɲini an n'u ka baara kɛ an bɛ taa u yɔrɔ ne yɛrɛ delila ka délégation dɔ wuli an taara Wage fɛ yen siɲɛ kelen an n'a kumana ni accord ko kelen in kan a ko k'a bɛna an reçoit siɲɛ wɛrɛ mais an y'a laɲini o kɔfɛ an m'an reçoit bon n'i kelen don i bɛ ka jamana dun de baara bon maa kelen hakili kelen maa fila hakili fila et puis n'i ka jamanadenw tugulen du kɔ a b'a to jɛmaaba ɲɛ malo i ma kosɛbɛ parce que i ɲɛ bɛ communauté internationale la tubabu ninnu u bɛ siran fɛn min ye o ye peuple de bon i b'i tɛgɛ di i ka peuple de ma an b'o de ɲini u fɛ toujours u ni anw ka jɛ ka baara de kɛ sinon a fɔra kɛnɛw bɛɛ kan ko accord nin filɛ nin ye k'a tɛ se ka lawaleya dialogue national inclusif la a fɔra concertation nationale la a fɔra olu yɛrɛ ye débat mun sigi kɔsa in na n'o ye ANR ye Assise nationale de la refondation a fɔra ko ka accord relecture kɛ donc moi je pense que o ye jamanadenw ka kuma de ye fɛn minnu b'a kɔnɔ n'o man ɲi o ka bɔ a kɔnɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen accord ka lawaleya bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ o bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ cogoya min na. d'accord bon n'o o b'o o kocogo o cɛ o cogo la ten moi je pense que an man ka taa o sigi tuguni ka concept kura créer ko mise en œuvre intelligente ko bon a kumaw cayara quoi mise en œuvre intelligente ye mun ye. bon donc o tɛ o i b'a fɔ dɔrɔn fasodenw y'a fɔ cogoya min na an bɛ fɛ accord relecture de ka kɛ bon n'a relecture fana bɛ kɛ il faut que fasoden bɛɛ da ka don a la parce que accord ye fɛn min ye a bɛ komi projet de société de a bɛ Mali bayɛlɛma yɛrɛ de a projet de société de so donc maintenant n'o bɛ kɛ fo maliyɛnw bɛɛ da ka don a la maintenant pour que maliyɛnw bɛɛ da ka don a la sigisɛn dɔ bɛ accord kɔnɔ fo o ka laɲini k'o bɔ yen n'o ye article 65 ye min b'a fɔ ko accord n'a bɛ labaara k'a kan ka labaara ni gouvernement ani groupe armé olu de bɛ sigi k'a kuma fɔ bon o kelen bɛ ka fasoden tɔw bɔ a la il faut ka dayɛlɛ pour que fasoden bɛɛ da ka don accord a lawaleyali la pour que a bɛ se ka kɛ fɛn ɲɛnama ye bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ min na an b'o ɲini autorités fɛ. ok Kebe. Dawuda ni accord in nɔgɔ foyi t'a la a bɛ priorité de minnu ye mugu ni kisɛ ta n'u ko k'u bɔra jamana kɔrɔn fɛ nɔgɔ foyi t'a la ɲinɛ kunfɔlɔ de ye ɲinɛ ye ni dɔ wɛrɛ bɔra a tɛ fɔ ko ɲinɛ filɛ a b'a fɔ ko dɔ filɛ dɔ wɛrɛ filɛ a sɔsɔbaga tɛ yen surtout plateau in kan yan min ye zone de développement ye i bɛ article 5 ta tiret 8 na a kɛ mɛ k'a fɔ a kɔnɔ zone de développement bɛ bila sen kan dans des régions du nord o b'a f'i ɲɛna ko article 4 la ko fɛnw bɛ se ka kɛ spécifiquement dans cette o ye ka mɔgɔw digi ni fura mɔbali de ye a bɛ article 5 kɔnɔ tiret 8 na a tɛ se ka sɔsɔ dans les régions du nord u y'a spécifié mais n'i ye an ka ɲininikɛlaba dɔw lamɛn i bɛ u bɛ mɔgɔw don fili kɔnɔ et ce n'est pas bon ne bolo an bɛ se ka n ka position défend partenaires ka position bɛ yen an bɛ se ka ɲini kɛ an bɛ fɛnw défend mais o yɔrɔ bɛ yen hali collectivité territoriale a bɛ kɛ jamana fan 14 bolo mɔgɔw digi ni fura mɔbali y'o de la o mais o collectivité territoriale u ka avant projet in kɔnɔna la accord d'Alger bɛ ka appliquer dɛ u bɛ mɔgɔw de y'a tɛ ka appliquer a tɛ se ka appliquer mais a bɛ ka appliquer ka taa fɛ Wage ma deli ka a ɲɛfɔ u ye min appliquer wa Diop yɛrɛ m'a fɔ kɔsɛ in na u bɛ ka baara min kɛ u ye baara min boloda déjà wa avant projet in kɔnɔ an bɔ ka dɔ fɔ sisan mais i ye Konate ka kuma ma a tɛ sɔn k'i sɔnni sigi yɔrɔ in kan o ne tɛ don a débat kɔnɔ assemblée a taara o la o tɛ ne ka essentiel ye o n y'o kuma fɔ ka tɛmɛ hali n y'a fɔ Anadi de ko jurumi na ko min kɛra la k'a ma taa assemblée kɔnɔna la o mais le fait que fɛn tɛ fara dugukolo kan fɛn bɛ bɔ a la fɛn tɛ fara kan walima dosi n'a bɔsi ni ma taa faso jama ɲininka ale ma bɔ k'a confirmer tabo filanan sa k'o ye référendum ye munna oui Dawuda olu ka 2 minutes cayara ne ta dɛ non i ka solution voilà n bɛna ni ye o ne ka solution dakurunya kelen de ye o i kana presser la dakurunya kelen pe maintenant pour quelle raison dugukolo ko ta niveau la
fanga min bɛ sen na n'u bɛ ka révision de la constitution kɛ bi munna u y'o yɔrɔnin tigɛ ka bɔ a la pour quelle raison an bɛɛ dun b'a dɔn min bɛ sen na bi donc o y'o yɔrɔ niveau ye sinon prioritairement nin bɛɛ ye fɛn collectivité territoriale bɛ bila sen kan sariya de b'a kɛ comme sariya de b'a avant projet in na sariya jumɛn b'a kɛ tan a ye autorité intérimaire bilalen sen kan localité dɔ y'a ɲini mais a ma k'u ye dɛ. D'accord. Donc maintenant o bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na de sa n'i ye fɛn fɔ i bɛ dɔ de ta dɔ b'a kun bɔ baara kɛ la. Solution là je pense que Sibi ye min fɔ ka kuma surunya moi je suis entièrement d'accord avec ça. Voilà. Vraiment an bɛɛ bɛ kuma o la dɛ. C'est que moi je voulais demander mɔgɔ kun b'an bolo yan Sibi an bɛ i fo vraiment merci beaucoup Ibrahima Kere merci beaucoup y'a faamu Badra vraiment merci beaucoup Konate vraiment merci beaucoup y'a faamu voilà an b'a da kulo kan k'a fɔ vraiment y'a faamu sisan non pardon Kebe pardon non moi je vais te donner voilà y'a faamu donc je vais te dire le tu as pas le problème sisan an bɛ mun kɛ Bokar an bɛ taa Bangoum na la direction Chérifula an bɛ u fo vraiment mu Ousmane Sori ani Chérifula personnel bɛɛ n'an bɔra dɔrɔn an bɛna fɛngɛ na Moriba Bouya mun ye Ousmane on appelle chose Bouya Kulibali an b'a ale fo i y'a faamu n'ale fo Mohamed Keita Mo an b'a fo Adama S Kulibali k'a fo GMT k'ale fana fo mun ye Abu officiel an b'ale fo n'an bɔra an bɛ taa régie la mun ye Saka Kulibali ye ani Aboubacar N Traoré Didi Bokoum ani Koche Jara n'an bɔra dɔn mun ye gardiw ni chauffeur ye kosɛbɛ gardiw chauffeur donc an b'olu fana fɔ Lamine Traoré Seydou Diallo ani Issouf Diallo donc an b'o fɔ Musa Jara ani ata Cɛkura Konate gardiw la an b'o olu fana fɔ nin waati ani garde national d'accord an b'a musokɔrɔba ɲuman fo Assa Sɛnpara k'i fo Aminata Sɛnpara Côte d'Ivoire Payibana Sumunu k'i fana fo mun ye Go Aïdara ye k'ale fana fo Buaké Nasirifi Kuyate k'i fana fo Madame Touré Jɛnɛba Konate an b'ale fo n'an bɔra yen an bɛ taa Zé Wakone mun ye Abdou Karim Bagayogo adjudant chef k'ale fo n'o bɔra dɔn mun ye Lassana Sanogo chef de gare Folona Zewa k'ale fo Dramane Traoré k'ale fana fo n'o tɛmɛna ka bɔ yen an b'a kun cɛ ni jɔn ye an b'a kun cɛ ni Ousmane Chérif Madane Aïdara donc vraiment Aïdara a bɛ tourner la Ala k'a ɲuman se anw ma vraiment an bɛ segin a kan tuguni ka foli kɛ invité au fond Fombéa. Vraiment, on vous tire le chapeau. Vraiment, merci beaucoup parce que pour le premier, on nana, Malien va faire qu'à famille sera. Non, la porte c'est pas aujourd'hui. Tu vas revenir encore. Il y a femme ça. Donc, débat ma clou. Alors, son nom m'a chioré. Donc, il n'y a pas de problème.